أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بدسلموا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bi kaben le 8 novembre 2017 kaben sofra kalo kletan anin konondoma samba kile kemenani bisaba anin konondon alakira ka madina sigi jatida groupe dine baro sanfé ani groupe fenfen wali privé fenfen benani jabi nunu soro amo funi samay ka fuli ka sawmay ka kala ka nyina ala fe ala ka soni kisi chama ke kiraba yinka anaka so dungu anaka sabaw belajela naka mo nyima belajele mu tugula kira ka sara ko fuata se joduma ambade islamu wana balma ke nyongo fe Abubakar Siddiq Sangare, animateur et prédicateur et consultant à la radio et télé Nour du Gabon Libreville, imam de la mosquée Nour Daray du Carrefour Léoma du Gabon Libreville. Bi amena ningali ani jabi kenekan o mi la day groupe dina baro sanfé mercredi, chaque mercredi ou la fait ambe inshallah taala question jabi ni alay min do ya umma islamia sraka ya rabbal alamin o kenamin sigilen fleni ala kanina aw ben sawaboma ala ka baran bela jirenke ala kama barai ala kana shitana ni rosoro angani baraina ala ka baraji blanin aw bela jiren ka sadaqatu jariya minen ko inshallah ka ta sadaqatu jariya ifne amma saw finema inshallah ta'ala mbade osraka ni ngali munum be no siti kam groupe dina baro groupe kelente numéro 1 numéro 2 numéro 3 kataka inshallah ni alaka jeng amena ni ngaru damene groupe dina baro numéro 3 question munum bola o kono bi ala mi no ya onya ameno jabudi ya rabbi alaka be sawaboma. Question numéro follow obesta groupe dina baro numéro 3 sanfi ambalma ke ya beni ngali ke kabo Mozambique rajra ka foko nambe misiri kono nambe seliro la yala ka seun tungwa nyongona o nyinini me safa kono wa wali bebe jo ka flanche bla au soni nyongonche ko kuma dola mogodo be nibi ese ngero seno be sima bo ila aba fe ka don o kiti jume sharia o minni ne o de flena me jo safa la anga jo kama kun ka tungwa nyongona seun fene ka tungwa nyongona singa de labanu nun ka kayen ka tungo nyogona o de chekain flanke kana bla safa ni nyogonche seli safa ka kle amayin ka to flanke ka bla nyogonche o de nyineledu mugo min teso mugo kama ala seliro la kumadola ebita soro ni ase ni bliss na blesseli no wali toro do le ba se na tafo ka blessi o na kunyo ye amsira foko jurumunta tigila meni mugo mi rere ka yera la bayade sela ube ne ka fsani mugo mugo man ka tungonna mugo man ka josinela o mugo man ka ninke ni mugo min kon ka bara dare kero e be nyugo adama den toro wale ka bo adama den to yede yera la ba placité aljana kono de mugo mo yera la ba miskala zarati be dusu kono kibru no yera la ba ya no miskala zarati be mugo dusu kono kido aljana kono ni mugo mta dabo ko yera la ba ya jurumun bade do mugo mi yera ka kiti doni atike kan ka seli kiti nyini ka do seli ke to de fle misri kono anga tungo nyongona an kana to flanke ka blan nyonche ala ka ambe so aboma mbade nyingali numéro 2 kabo groupe dina baro numéro 300 fait ambal ma ke be nyingali ke kabo inshallah Mozambique ako mogami be ayesu ko la ka fo mogodo be ka malo saraka bo wali sho una nyogono ko o tigi kan ka o fein saraka bo yere de wa ube o kiti jume
ma fo bon femu ye suko nunu ye inshallah olu be se ka kɛ babu wɛrɛw ye bon an bɛna ni a question minnu nana cité kan an bɛna o jaabi mais inshallah a bɛ question taga alabato cogow fɛ minnu ni an ye nin kɛ diinɛ kɔnɔ wali ni seli kɛra ta wali sun kɛra ta inshallah a bɛ question basé olu kan kosɛbɛ kosɛbɛ n'ala ka jɛn ala k'an bɛɛ sababu ma suko la kira tɛna to nabiw tɛna to mais suko ye tiɲɛ suko diretiw bɛ yen mun bɛ bɔ mun ye suko yɛrɛ tiɲɛ mun bɛ bɔ ala fɛ o ye a ka ca la i bɛ suko mun kɛ ne wulila y'a sɔrɔ i dalen don ka jan olu ye suko jɛlenw ye wali i dalen bɛ kini bolo kan olu ye suko jɛlenw ye nka suko minnu bɛ kɛ i bɛ wuli ka sɔrɔ i bɛ numan bolo kan o suko jɛlen man ca wa min yɛrɛ bɛ n'i tɛ kɔrɔ ɲini a la o ye suko min i y'a kɛ wulila ka sɔrɔ i birilen bɛ disi kan o kɔni e kana o ɲɛɲini yɛrɛ o tɛ suko ɲuman ye olu bɛɛ lajɛlen sitana sukow de ala k'an bɛ sababu ma nka suko k'a fɔ ka mɔgɔ ye bɛ ka saraka kɔni bɔ suko la o ye ko ɲumanw de ye o b'a jira ala bɛ a tigi lafiya n'a sɔrɔ banabagatɔ don a bɛ lafiya kɔfɛ ka bɔ bana na a bɛ balawu fana ɲɔnini kɔfɛ ni tɔɔrɔ b'a tigi kan wali degun b'a kan wali degun dɔ bɛ ka na parce que ala kɛra y'a jira an na ale sɔrɔ salam ko an kan ka banaw furakɛ ni saraka bɔ ye ni mɔgɔ min saraka bɔ ye suko la o ye bana furakɛ kɔfɛ kira ko an ka balawu tɔɔrɔ masubako an ka pusi ka bɔ an yɛrɛ kan ni saraka bɔ ni mɔgɔ min saraka ye suko la kira ka disa in kama o b'a jira an na k'a fɔ inshallah ala bɛ balawu ɲɔni ka bɔ a tigi kan ala ka ɲɔni ka bɔ an kan wa a b'o cogo kelen de la saraka bɛ hɛrɛ caman de jira wa a bɛ a jira fana mɔgɔ min b'o suko modèle kɛ ka caya mɔgɔ dɔ min ye tiɲɛtigi ye min bɛ tiɲɛ fana fɛ bon malo fana ye fɛn ɲumanba ye suko kɔnɔ a bɛ gɛrɛsɛgɛ kɔfɛ nafolo ko siraw la inshallah nka k'a fɔ ko e ye nin ye suko la ko e fana bɛ wuli ka saraka de bɔ k'a kɔrɔ de ka wuli ka t'o saraka bɔ an tɛ dalilu dɔn o la ko an tɛ preuve dɔw la inshallah ta'ala ala k'an bɛn sababaw ma an balima bɛ ɲininkali wɛrɛ kɛ tun min bɛ bɔ groupe diinɛ baro numéro 3 sanfɛ ɲininkali min bɛ bɔ groupe diinɛ baro numéro 3 sanfɛ an balimakɛ bɛ bɔ Mozambique inshallah ɲininkali numéro 3 ka bɔ groupe 3 sanfɛ a b'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni denw b'i bolo yala ko denmisɛnw ka san yɛlɛma anniversaire ko kibaruya ye jumɛn ye ala k'an bɛn sababu ma inshallah donc ni yɔrɔ in na an bɛ question minnu jaabi dɔrɔn an bɛ minnu dɔn kuranna kɔnɔ wali hadisaw kɔnɔ wali dɔnnibagaw ye minnu fɔ anw tɛ foyi dɔn fo n'a sɔrɔ la inshallah taala an ye min ye hadisaw ni dɔnnibagaw ka kuma na ani kuranna ayaw la an bɛ kuma n'o dɔrɔn de ala k'an bɛ sababu ma donc ni min filɛ nin ye k'a fɔ ko ni den ka bangeli a sankunbɛ sela an k'o kɛ ɲɛnajɛ ye k'o kɛ anniversaire ye anw tɛ hadisa sɔrɔ an bɛ sinsin min kan k'a fɔ ko diinɛ tagabolo dɔ don wali ko a ka ɲi ka kɛ wali a ma ɲi ka kɛ an tɛ hadisa dɔw kan wali an tɛ kuranna aya dɔw kan wa an t'a dɔn fɛnɛ ko kira ka den dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam ko san o san ko min ka anniversaire tun bɛ kɛ an t'o dɔn wa an tɛ sahaba fɛnɛ dɔn ko min tun bɛ a yɛrɛ ta kɛ wali min tun bɛ a den dɔ ka anniversaire kɛ san o san san kunbɛ la wa an fana ma deli ka mɛn fɛnɛ ko sahabaw fɛnɛ tun bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san k'a fɔ kira bangela ka bɛn nin don in ma an k'a kɛ anniversaire don ye donc anw tɛ min dɔn yani hadisaw kɔnɔ wali kuranna ayanw kɔnɔ an tɛ se k'a fɔ ko nin bɛnna parce que n'an ko a bɛnna an ka ɲi ka kuranna ayanw kɛ ka a sɛbɛntiya wali ka hadisaw kɛ ka a kuma in sɔn ji la donc an tɛ asili dɔn nin na diinɛ kɔnɔ an tɛ asili dɔn nin na k'a fɔ ko diinɛ yɔrɔ in wali hadisa in b'a jira k'a fɔ ko nin ka ɲi ka kɛ o tuma na an ka jaabi bɛ dan o yɔrɔ in na an tɛ lasiriw dɔn den ka anniversaire la san o san ko ka o kɛ nisɔndiya ye wali k'o kɛ fɛti ye an tɛ asili dɔn a la hadisaw kɔnɔ wali kuranna ayanw dɔn kuranna ayanw kɔnɔ inshallah ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen bɛn sababu ma. Question numéro 4 ka bɔ groupe diinɛ baro numéro 3 sanfɛ an balimakɛ bɛ ɲininkali kɛ a sigiyɔrɔ bɛnna Mozambique ma a ko mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ damanda la i n'a fɔ olu ka yɔrɔ la Mozambique olu bɛ kuru baara de kɛ a bɛ ko dugukolo jukɔrɔ nafolo sanu b'o la o n'a ɲɔgɔnnaw ani jamaw o n'a ɲɔgɔnnaw fɛn caman minnu ye dugukolo jukɔrɔ nafolo ko ye
ko a baara in kɔnɔ sisan damada ninnu na kuma dɔw la mɔgɔ dɔ bɛ se ka bali ka nafolo ba sɔrɔ tile kelen, dɔ bɛ se ka bali ka miliyɔn 1 sɔrɔ tile kelen, a yɛrɛ bɛ se ka dɔw bali ka miliyɔn 20 yɛrɛ sɔrɔ. Mais yanni san yɛlɛma ka se, yanni san ka yɛlɛma ko a tigi ka jaga bɔ, o y'a sɔrɔ nafolo in dɔrɔmɛ 1 t'a tigi bolo. Yala a balila ko nafoloba min sɔrɔ sisan par exemple miliyɔn 20 misaliya la, yala san dun ma yɛlɛma ka wari nin tɔ bolo, o jaga bɔ ko bɛ cogo di? M'a fɔ jaga a charte dɔ de filɛ nafolo ka san yɛlɛma i bolo. Nafolo min n'a sera jaga ma wa ka san yɛlɛma i bolo, jaga bɛ ɲini o de la. Mais nafolo hali n'a y'a bɛ jaga ni sababu bɔ, a mana caya cogo o cogo, mais ni san ma yɛlɛma kan jaga tɛ bɔ a la. Donc a bɛ ɲini a tigi ka kɛ ɲumankɛla de ye. I bɛ nafolo fɛn o fɛn sɔrɔ i k'Ala waleɲuman dɔn. Fantanw dɛmɛ Ala ko baaraw kɛ e salen kɔfɛ minnu baraji sɔrɔ. Sadakatu jariyaw kɛ, baara ɲumanw kɛ hali e salen kɔfɛ baara ɲuman mɔgɔw bɛ nafa sɔrɔ min na. I mana nafolo sɔrɔ kuma o kuma i k'i profiter quoi. I ka caman di Ala ma. O ye fantanw dɛmɛli, saraka bɔw, baara ɲuman kɛw, misirijɔw, i ka nafolo ka don diinɛko siraw fɛ. Hali n'a sɔrɔla ni jaga ma wajibiya kan, saraka bɔw caya a la. O la hali ni nafolo in banna, o kuma na o saraka in e y'o minnu bɔ ka bila, e minnu don a la ko baaraw la, o barajiw bɛ continuer ka e ma kɔnɔ lahara jɔ don inshallah. O de ɲinina tigi fɛ. Nafolo fɛn o fɛn tɛ san bɔ, donc hali n'a mana kɛ miliyɔn hakɛ fɛn o fɛn jaga tɛ wajibiya a la. Ɲumankɛ de ɲinina e fɛ waati bɛɛ lajɛlen na. Ala k'an bɛ sababu ma. Question numéro 5 ka bɔ groupe dinɛ baro numéro 3 sanfɛ. An balima bɛ ɲininkali kɛ ka bɔ Angola. Ale fana ka ɲininkali nin bɛ boli suko kan toujours. Ko mɔgɔ min bɛ suko n'a ye fɛn min ye a bɛ taa lakali mɔgɔ wɛrɛ ye, yala ko o kibaruya bɛ cogo jumɛn na? An b'a fɔ ko Ala subhanahu wa ta'ala k'an bɛ sababu ma. Toujours an min fɔ i k'a dɔn suko ye fɛn de ye, kira tɛ na nabiw tɛ na, nka suko Ala ka fɛnw don mun bɛ yen n'a bɛ dunmɛ fo ka taa se diɲɛ wuli ma. Nka suko lakali tɛ baasi ye. I bɛ suko lakali mɔgɔ ye, e yɛrɛ b'a dɔn ko mɔgɔ min bɛ ka hɛrɛ fɛ, kana suko lakali mɔgɔ ye mɔgɔ min t'a kɔrɔ dɔn, wali mɔgɔ min yɛrɛ tɛ e yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ min tɛ ka hɛrɛ fɛ. E ka jateminɛ mana so ma mɔgɔ min tɛ ka hɛrɛ fɛ, kana i ka suko tɛ lakali cogo bɛɛ la. I bɛ suko lakali mɔgɔ de ye, i b'a dɔn ko mɔgɔ min e yɛrɛ ka ye cogo la Ala de ye mɔgɔ ɲuman dɔn. E yɛrɛ bolo mɔgɔ min ye mɔgɔ ɲuman ye, e yɛrɛ bolo mɔgɔ min kalabato faga ka bɔ e hakili la mɔgɔ min yɛrɛ ŋaniya ka ɲi, i bɛ suko lakali o tigi ye inshallah ta'ala. Hali n'a tigi hali n'a ma kɔrɔ dɔn a bɛ ɲini a tigi fɛ cogo bɛɛ la. Ni mɔgɔ ye suko lakali i ye, mana kɛ mɔgɔ fɛn o fɛn, i bɛ hɛrɛ bisi ka n'a tigi ye. I b'a fɔ ko hɛrɛ de don, Ala k'a kɛ hɛrɛ ye, b'o n'a ɲɔgɔnnaw de fɔ yanni i k'i kɛ suko kɔrɔfɔli kan. Mɔgɔ mana suko lakali i kana sɔn k'a fɔ nin wa nin tɛ ɲuman ye, nin tɛ ɲuman ye, o mɔgɔ t'o fɔ dɛ. Suko mana lakali hali t'a kɔrɔ dɔn a fɔ ko Ala k'a kɛ hɛrɛ dogo ɲuman k'a tigi ye. Wa suko yɛrɛ fɛnɛ mana lakali e bɛ suko kɔrɔ dɔn, e yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ ɲuman ye, kana ɲuman lakali a tigi ye. I bɛ dugawu de k'a tigi ye, i bɛ dugawu k'a tigi ye. Hali ma suko in kɔrɔ fɔ a tigi dugawu ɲuman k'a tigi ye, o de ka ɲi kosɛbɛ. Donc suko kɔrɔ ka suko lakali mɔgɔ ye k'a kɔrɔ fɔ basi t'o la. Sahabaw tun bɛ suko kuma dɔw bɛ na suko ɲɛfɔ Ala kira ye, kira b'a kɔrɔ fɔ ye, basi tɛ suko fɔli la inshallah. Groupe dinɛ baro numéro 5 sanfɛ question dɔ bɛ na n'o y'an ka question numéro 6nan ye ka bɔ groupe dinɛ baro numéro 5 sanfɛ. An balima bɛ ɲininkali kɛ k'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'a tigi ye a ka nafolo défend banuw ɲɛfɛ, banu ye a tigi benna a tigi kan a ka nafolo nɔfɛ, a tigi kɔni y'a yɛrɛ défend fo banu kɔni ye marifa ci a tigi la, o kɛra a tigi ka saya sababu ye, wala o ye marimafɛn jɔ a tigi la, marifa o i n'a fɔ fɛn wɛrɛ, mais a tigi kɔni y'a ka nafolo kɔni défend fo banu ye a faga. Ko kiti bɛ cogo jumɛn na, yala a tigi bɛ jateminɛ mɔgɔ yɛrɛ faga su ye wa? An bɛ min fɔ o la, an bɛ jaabi min di toujours o ye Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye jaabi min di nin kuma in na. Alakira ko alayhi salatu wassalam a ko ni mɔgɔ min n'o ye faga e ka nafolo nɔfɛ, e yɛrɛ faga, o tigi ye shahidu su de ye. Mɔgɔ min n'o y'a faga a joli mɔgɔ bin'i kan o b'a fɛ ka bin i kan jakagoya hali n'o tɛ e bololafɛn nɔfɛ, o b'a fɛ ka e yɛrɛ nin de blesse wali ka e nin to a la, e yɛrɛ défend fo ye faga, o tigi bɛ jateminɛ shahidu su de ye. Mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni o y'a tigi faga a ka diinɛ nɔfɛ, o tuma na o tigi ye shahidu su ye. Mɔgɔ min bɛ yen fɛnɛ ni a tigi fagala a bɛ k'a ka famille défend, a bɛ kɛ denw, i muso, i balima dɔ, mɔgɔw binna kan
etro defan la fo yere faga o kuma ete jete me yere faga shude shahidu shude donc ameseka o jabi de fo ambala ke kan ngali la ni hadisa in jere no mimbe no ni Abu Dauda ani Nasa'i ani Tirmidhi ani Ibn Majah olu ye hadisa min mafle ala kambe sawaboma Ningali numéro 7 ka bo groupe dina baro numéro 12 sanfɛ an balima bɛ ɲininkali kɛ ka bɔ Espagne ako mɔgɔ kibaruya ye jumɛn ye mɔgɔ min bɛ a yɛrɛ kun danga a b'a fɔ ni ɲin ko in kɛ ala ka nin kɛ na ubiyɛn ni ne kɔni yɛlɛla karisa ka moto kan tun ala ka nin kɛ ubiyɛn ni u bɛ ko dɔ dira ni mɔgɔ dɔ cɛ ka sin k'a fɔ ni ne yɛrɛ kuma karisa fɛ tun ala ka nin kɛ na k'a yɛrɛ danga o cogo la ten mɛ kɔfɛ k'a ti dilan ka nimisa ko kibaruya bɛ cogo jumɛn na diinɛ kɔnɔ an bɛ min fɔ e ka dɔn dangali yɛrɛ man ɲi silamɛya kɔnɔ dangali yɛrɛ ye haramu de ye quoi dangali man ɲi o hadisaw yɔrɔ nin ka dɔgɔ k'a fɔ k'an bɛ se ka kuma o hadisaw n'o fɛnw bɛɛ lajɛlen kan fɛn min don silamɛya ye min adamadenw fara ka bɔ min na kira ye adamadenw fara ka bɔ min na alayhi salam aw ka yɔrɔ ma janya adamaden ka e nɛn kɔlɔsi e ka dɔn adamaden nɛn dangereux lo nɛn kala dangereux lo kojugu kojugu surtout danga a ka yɛrɛ kɔlɔsi danga la dɛ Allahu akbar hali ka taa se fiɲɛ ko a kana fiɲɛ danga aw kana ala ka ɲɛnama danfɛnw danga aw kana adamaden ɲɔgɔnw danga fo ka taa se adamaden ka e yɛrɛ kun danga Allahu akbar ni mani dangali an ka yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ la alakira alayhi salatu wa salam a ye min jira anw na o de kɔni filɛ adamaden ka e yɛrɛ kɔlɔsi ko e k'a dɔn minnu dangali ko jurumu bɛ e komi e ye a tigi faga mɔgɔ faga jurumu ani dangali jurumu bɛɛ ye kelen an bɛ ka kuma mɔgɔ dɔ kan ko mu'minu dangali limanabaga dangali ko ni a fagali bɛɛ jurumu ye kelen wala anul mu'minu fi qatlihi ka mu'minu danga ani ka mu'minu faga ko bɛɛ jurumu kelen yayi Allahu akbar donc ni islam ɲɔgɔn danga i mu'min ɲɔgɔn danga ani mɔgɔ min mɔgɔ ɲɔgɔn faga ko bɛɛ jurumu kelen ala ka kuma kan an bɛ ka kulonkɛ fɛnba de la mɔgɔ min fana b'i yɛrɛ kun danga fana a bɛ komi e yɛrɛ kun fana faga de parce que a bɛɛ lajɛlen ye kelen o jurumu yɛrɛ mɔgɔ minnu fagali jurumu ni mɔgɔ minnu dangali bɛɛ jurumu kelen donc mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi kana kuma fɔ i da la k'i kana mɔgɔ dɔw ka dala kuma hali o wolodenw dangali subhanallah an ka yɛrɛ kɔlɔsi nin baara ninnu na alakira sallallahu alayhi wa sallam Huzaifata radiyallahu ta'ala anhu ale de ye kanto a ko mɔgɔ si ma jamakulu dɔ danga a ko jamakulu si ma ɲɔgɔn danga ko fo ala ka a kuma in danga in ka bi a tigiw kan danga tɛ bi dɛ ka danga kɛ ko a taara fo wa ayi n'a ye ɲɔgɔn danga dɔrɔn danga in bɛ sa o ma dɛ ko danga n'a bɔra da la ka ban a bɛ mɔgɔ dɔ attaquer e y'a fili min kan a k'o tigi sɔrɔ wali n'a sɔrɔ o tigi ni dangale ko ka kan a bɛ bɛn a tigi kan dɛ wali e min yɛrɛ ye danga in kɛ n'a taara e y'a kɛ mɔgɔ minnu kan n'a sɔrɔ o tigi ma dangale ko kɛ danga in bɛ kɔsegin ka na tun e yɛrɛ kan donc danga tɛ fɛn min bɛ bɔ ka bɛn ten dɛ an ka yɛrɛ kɔlɔsi Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu ale de la ka fɔ a ko i k'a dɔn adamaden minnu ka go ala ye ka tɛmɛ adamaden bɛɛ kan mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw dossier tiɲɛ kuma bɛɛ lajɛlen na Umar ka kumakan ye mɔgɔ min bɛ ale kɔni sigi mɔgɔ dɔ de b'a da k'o buruja mɔgɔ dɔ de ka dossier b'a da k'o tigi dossier tiɲɛ k'o tigi mankutu tiɲɛ ko nin tigi ka go ala ye ka tɛmɛ ala ka dafɛn bɛɛ kan a jamakulu filanan ye jumɛn ye o ye mɔgɔ minnu bɛ dangali kɛ waati bɛɛ ale ka kuma bɛ danga de bɛ ale da la a bɛ ka yɛrɛ danga wala ka mɔgɔ wɛrɛ danga o ko ninnu ye mɔgɔ ye mun ka go ala ye ka tɛmɛ ala ka dafɛn bɛɛ kan wa ko i ka dɔn danga bɛ adamaden ka limaniya nagasi de a bɛ e ka limaniya nagasi ko a bɛ limaniya yɛrɛ sama ka bɔ mu'minu na e n'a fɔ mɔgɔ c'est à dire e bɛ nafolo bɔsi adamaden na cogo min na dɛ ko dangali mɔgɔ ka baara ye dangali ko limaniya bɛ sama ka bɔsi a tigi la ten de e bɛ ka mɔgɔ danga wale bɛ k'i yɛrɛ danga an ka yɛrɛ kɔlɔsi nin baara ninnu na a b'o cogo kelen de la an b'a dɔn ni mɔgɔ min kalila de ko n tɛ nin ko in kɛ n'a tigi nana kɛ a bɛ kɛ faratu bɔ jɔn dɔ ka hɔrɔnya dɛsɛbaatɔ tan la dumuni wali dɛsɛbaatɔ la tan fɛɛrɛ bɔ wali ka tile 3 sun o n'a ɲɔgɔnnaw o ye mɔgɔ min kalila fɛn dɔ kan k'a sɔrɔ kalon don wali a kalila ko n tɛ nin kɛ a tilara ka n'a kɛ mais ka dangali kɛ n bɛ yɔrɔ min na an tɛ dɔnnibagaw tulo b'an na inshallah
nte dangali aka faratu don ka foko ne dangali ke kanin ka desabato tana dun wala kanin kan ke kanin ka ai donc fino ngai kan yara kolasa ne kala de ka faratu bala meni dangali do nte danga ka faratu don hal ne nimisala donc kira ko alayhi salatu wasalam ki kana kuma fo ibe nimisa kuma mi folla shini kuma fon familia do ko ibe nimisa folla shi kana fo surtout dangali dangati bene ni ya fodron abe mine ni yere dangali ni ya ko ka danga be mine sika fo itola dan ala kan an kolosi ka boni kuma madaro fol ma adamaden nyuma boy dala wali ki daji ni be kuma nyuma boy dala wali ki daji o di chekan ala kan be sawabo ma nye nyiningali numéro segina ka bo groupe dina baro numéro durna sanfé ambalma do nyiningali ka ko mo do be nyiningali do fene ala nyininga ko tigibe vi Espagne akwa ba feka muso de furu nga o fe Espagne o yoro la ko ka don ka furu koni ke ka waliyu soro muso somo soro ka muso furima ko te ko nogai ko mo chama ira be furu kala yenno o ya ambalma aventure munu be ko a chama ka furu be damne ibe ta soro ko ni muso de be klonge o ke nyogon fa ko klonge aya fo ni chogo ina alaba do klonge model dum do ni ngale kala ra ba don on te se ka femera fo ka temo kan adama mi prepare la tike jenya do wa femu do wa ay dai mi fa me da uma ko o be teme klonge soro de fe ka soro kana asama ka se furu roma ko bo mo mi fene ta fe ka teme o klonge nyogon sara fe be ba fe ka furu le ke direct mais yenno ko etise ka ta chogo sila muso somo no fe ka foko aka dendi afrula ko wali utiso yala ko ofuru be ke chuko do jamana modelu la ami fodron balma bele jene kasra alanye e be jamana fon fena furu katka foko klonge wode katemeli mugo nyokoche ko furu do de tagasra we sharia mo daga yo silade alaka ankisi mugo chama de be no boro fo no baw kroso utitaka foi ke kena mana ko dronko ado be dron abe kumi o fa ni o baw kabo boro kerefa woku abe ko no boro au bora ala yere kerefa kwa don mugo te tun o besra mugo minye o timolo mugo sumo timolo alama min kado ni o bodeke wa ambe be tukon fa mi nyondo ni kuma na tige fa mugo manga biye tige kana mugo manga biye tige o teso ma minke o fa no ba kerefa madiri kam mana minke no bora kana maka ba bana ko ba ke jurumun ala ko tabarore kanyina o yere ko kanyino kadine ko beka singa talama mbade ami min fo ka foko e kuma balma ka foko o jamana model la furu be ke chugodi parce que mo ko tese ka taka muso somo ko wali o tisro ka furu o furu ke o jamana wala ami min fo balmo ka saralanye ala kara ko sallallahu alaihi wasallam ayyuma imra'atin nakahat bighayri izni waliyha fanikahuha batil ala kira ko alayhi salatu wasalam kuni muso fen furu la ka so ni waliyu ka jente ala waliyu te furu mina ko furu in chele kira o fo shinya saba ni hadisa imbe imam ahmed ka hadisa o kono akadisa numero 2400 aka hadisa numero 24417 Abu Dawuda fana ka hadisa numero bafla ani bisegi ani nani Tirmizi ka hadisa fana numero bakele ani keme ani fla donc Sheikh Albani fana hadisa yin sonjila ka foko hadisa yin ko soyi hudidu donc awa jatemino de la waliyu atenya furu tenya abadan yemana ke jiye jamana fon fena islamique te furu te muso furu waliyu te furu mina waliyu e join muso fa be se ka ke waliyu muso abena ke wali muso akoroke wala dogo ke amasuna mogodo fo do de kungolo kayi keneka fo do de kake témoigner fo do ka son furu nkake nasro lo nyu ngoma soro yoro mina wali muso mi somogo bete islami somogo lo te islami e ba fe ka furu inke otmana islami ya nyemgo debe o furu insiri wali
imamu wali ni centre islamique be o la ɲɔgɔnnaw mɔgɔ dɔ bɛ engagé ka kɛ muso ka waliw ye inshallah taala furu bɛ se ka sɔrɔ o cogo la n'a ɲɔgɔnnaw voilà donc silamɛya ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ se ka engagé ka kɛ muso ka waliw ye n'a sɔrɔ la waliyu foyi tɛ muso in na ou bien waliyu bɛ yen yani muso somɔgɔw bɛ yen mais peut-être aw tɛ diinɛ kelen na olu si tɛ silamɛ par exemple ou bien mɔgɔ si ma sɔn furu in ma a somɔgɔw la donc muso a dun e ni a b'a fɛ ka furu o tuma na a bɛ ɲini mɔgɔ min bɛ se ka o furu bɛ se ka kɛ cogo min na fo ni silamɛya ɲɛmɔgɔba dɔ o ye engagement ta a furu ɲɔgɔn kɛli la donc n'o tɛ yen k'a fɔ aw yɛrɛ dama b'a a birikola ni ɲɔgɔn cɛ a ka salon kɔrɔ aw ka gɛrɛnw na o tɛ furu ye dɛ o ye jɛnɛya de ye ala k'an kisi ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye an balima ala ka faamuya ko ɲuman d'an ma groupe Dinɛ Baro numéro 5 sanfɛ halisa question numéro 9 bɛ na o question in na an balima dɔ bɛ ɲininkali kɛ inshallah ala ka faamuya ko ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye o question in bɛ boli mun de kan a ko yala ka kunkolo mɔgɔ minnu bɛ yen ni si jɛma bɛ nana o kunsigi la o bɛ finmanw kala yaasa ka jɛma in tunu o couleur finman minnu bɛ kɛ kunsigi la ni yala ko bɛn na sariya la wa an b'a fɔ ko o jaabi min o tɛ bɛn sariya la alakira sallallahu alaihi wasallam man kan dayɛlɛ don Abubakar Siddiq a wolofa kira ko ka kunsigi couleur changer ko mais ko ka finman yɔrɔ ma jɛnya ka bɔ a la finman ye haramu ye o tɛ bɛn mɔgɔ si ka finman kɛ kunsigi la ka kunsigi fin i bɛ se ka couleur wɛrɛ kɔnɔ k'a la mais a kana kɛ i n'a fɔ an ka jeune dɔw bɔ essayer k'o yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ yani kafiru wali yahudiyaw wali alajugu wali mɔgɔ minnu tɛ mɔgɔ ɲɛnamaya sira kan ka kunsigi ka olu ka style ta olu kɔni ye haramu ye silamɛya kɔnɔ mais kunsigi kɔni finman tɛ k'a la fɛnɛ o ma bɛn sariya kɔnɔ groupe Dinɛ Baro numéro 5 sanfɛ question numéro 10 an balima bɛ ɲininkali kɛ ka bɔ Gabon jamana kan a ko ni muso ni a ka koli nana a la ka bɛn seli waati yɛrɛ ma juste a b'a fɛ ka wuli ka seli a y'a jateminɛ k'a fɔ k'a ka haida nana o tigi yala n'a ka haida banna o seli heure ni a bɛ o juru sara wa an bɛ an ka dɔnnibagaba dɔ lamɛn rahimahullah ta'ala Sheikh Ibn Baz radiyallahu ta'ala anhu ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko seli nin ko a juru tɛ sara ko seli min bɛ juru sara n'a ka koli banna ka bɛn heure ma ka bɛn seli waati min ma ko b'o seli waati in de seli mais ko koli nana a ko bɛ wuli ka seli ka bɛn seli waati min yɛrɛ ma juste ko o seli waati nin o tɛ sara Sheikh Ibn Baz continue a y'a jira k'a fɔ ko dɔnnibaga dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ni muso kɔni ye a ka koli ye ka bɛn seli waati min ma ko ni koli banna ko bɛ o seli waati in sara surtout n'a sɔrɔla mɔgɔ min ye seli waati retardé de par exemple seli fana sela e ma wuli ka seli e kɔni tola e ka ko la ka to e ka ko la fo seli waati min na tɛmɛ kuma min na e sɔrɔla ka wuli ko bɛ e ka seli kɛ e ka haida sina ka na o waati in yɛrɛ la e dun seli waati tora e ka baara wala e ka téléphone ka fɛnw na ni ka koli banna e b'o seli in sara dɛ e bɛ o seli in sara parce que e y'o seli heure yɛrɛ négligé fo heure bɛ ka ban kuma min na e sɔrɔla ka wuli ko bɛ seli ou bien heure tɛmɛlen kɔfɛ e sɔrɔla ko wuli ka seli en même temps ka haida sina ka na e b'o seli in juru sara dɔnnibaga dɔw y'a jira o cogo in na nka ni sheku y'a jira k'a fɔ ko n'a sɔrɔla a tigi ma seli waati négligé seli waati sera dɔrɔn e wulila juste ko e bɛ seli heure yɛrɛ la e ka haida sina ka na sheku y'a jira ko o seli in sarali tɛ wajibi ye mais ko n'i y'a sara e ma baasi fɛnɛ kɛ e bɛ baraji fɛnɛ sɔrɔ a la o y'a ye mɔgɔ min ye heure respecté koli sina ka na la ka bɛn seli yɛrɛ waati ma juste ko o seli in sarali tɛ ma wajibi ye wa n'i y'a sara fɛnɛ e ye baara ɲuman kɛ kojugu fɛnɛ tɛ o ye nka min tun y'a négligé fo seli heure tɛmɛna pewu a tigi la dɔnnibaga dɔw y'a jira k'a fɔ ko seli nin ko bɛ sara ala k'an bɛ sababu ma inshallahu ta'ala a b'o cogo de la n baden ɲininkali numéro 11 na an b'o sɔrɔ groupe Dinɛ Baro numéro 5 sanfɛ an balima dɔ ye ɲininkali kɛ ko mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni a muso ka koli banna a ka haida balen yana ka jɛnɛba ko ko yala n'o furu o muso in cɛ ni dilan tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que k'o bɛnna wa muso ka koli banna ma jɛnɛba ko fɔ yala ko est-ce que dilan bɛ se ka tɛmɛ o muso in n'a cɛ tɛ wa an balimakɛ y'a jira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ muso yɛrɛ de y'a demandé an b'a fɔ muso de y'a demandé o cɛ de y'a demandé a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a tɛ bɛn abadan furu ɲɔgɔn kasi ɲɔgɔn ma fo ka taa sɔrɔ muso ka e ko
ka janaba koli yɛrɛ ka ta kunna fo sena fa ka koli yɛrɛ dafalen ne kɛ mɔgɔ dɔw kun y'a ja yɔrɔ dɔw la k'a fɔ ko non ko muso bɛ se ka tanganjita dɔrɔn kɛ ko a n'a cɛ bɛ se ka daga ɲɔgɔn yɔrɔ mais o prévu in jɛlen tɛ prévu jɛlen t'o la an ka kuranna lajɛ suratul bakara verset 222 n'a ye aya 222 lajɛ ala b'a jira k'a fɔ ko ni musow bɛ koli la aw ka mabɔ o la foyi ma ɲi ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ko fo n'o ko la fo n'o ka janaba koli yɛrɛ yɛrɛ de kɛ donc an b'a fɔ ko nin tɛ bɛn abadan fo ni muso ko ye janaba ko yɛrɛ de o de la dilan bɛ se ka tɛmɛ ani a furukɛ ni ɲɔgɔn cɛ ala k'an bɛ sababu ma groupe dinɛ baro numéro 6 sanfɛ ɲininkali numéro 12 an bɛ n'o sɔrɔ groupe dinɛ baro numéro 6 sanfɛ an balima dɔ bɛ ɲininkali kɛ ka bɔ Moritani a y'a jira k'a fɔ a ko cɛ min bɛ yen nɔ ni a wolofa ye muso ɲini a ye exactement hakɛto ko cɛ min bɛ yen nɔ a tigi kɔni ale bɛ seli correctement a ka seli ka ɲi mais muso bɛ a bolo muso min tɛ foyi dɔn seli la kuma dɔ la muso in a somɔgɔw de ye muso in d'a ma nka muso in hali alifatiya a tɛ foyi yɛrɛ dɔn seli la mais cɛ kɔni bɛ seli ka ɲa ko yala mɔgɔ bɛ se ka to n'o muso modèle ɲɛ wa est-ce que o furu bɛ cogo jumɛn na wala o muso in kala bato bɛ kɛ cogo jumɛn na an bɛ min fɔ an balima ye o de filɛ ala k'an bɛ sababu ma d'abord masa minnu bɛ yen ni o denw bɛ kɔrɔ silamɛya y'a jira k'a fɔ ka bɛ n den sera san 7 an ka den dege seli la den bɛ se ka tɛmɛ san 7 ka cogo jumɛn na fo ka n'o don furu la o bɛ taa se furuso la k'a sɔrɔ o muso sinama in tɛ janaba ko dɔn a tɛ seliji dɔn a tɛ alifatiya dɔn o den fa n'o baw o tuma olu démissionnaire olu tɛ silamɛ de wa an b'o ɲininkali de kɛ fɔlɔ den lamɔna du jumɛn kɔnɔ den lamɔna silamɛ du kɔnɔ wali kafiri du de kɔnɔ silamɛ den bɛ se ka don furu la cogo jumɛn k'a sɔrɔ a tɛ alifatiya dɔn silamɛ den bɛ se ka taa furu la cogo jumɛn k'a sɔrɔ a tɛ janaba koli dɔn denmansaw tɛ siran ala ɲɛ wallahi denmansa bɛɛ lajɛlen ka dɔn lahara la bɛ ɲini kɛ ka den lamɔ cogo la dɛ siga foyi t'o la yan'a ka se cɛ ma den muso si ma ɲi ka se cɛ ma k'a sɔrɔ fɛn fɛn ye diinɛ kobabaw ye mɔgɔ bɛ kalan kɛ de fo ni saya ye sɔrɔ don min na mais fɛn minnu bɛ yen nɔ silamɛ ka ni baliku yɛrɛ ka bɛɛ kɛ ka fɛn fɔlɔ minnu ɲini i ka limaniya ani ka sanuya bondaw ani ka seli kɛcogo i ka jaga i ka sun kɛcogo ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka dɔn yanni denkɛ ka muso furu wali yanni denmuso yɛrɛ ka don furu la denmansaw bɛɛ ka dɔn ko lahara la bɛ ɲininka dɛ o tuma na nka an bɛ segin ka na mɔgɔ min ye muso furu i taara muso modèle sɔrɔ nin cogo in na balimakɛ n'a sɔrɔla seli ka di muso in ye n'a sɔrɔ jinɛ ka di muso in ye i b'a kalan a ka diinɛ la i b'o kalan in baraji sɔrɔ o tɛ furusakun ye furusakun tɛ en tant que n'a pɛrɛnnen bɛ ka kalan kɛ mais furusakun don n'a ko ko n t'a kalan a t'a fɛ k'a kɛ silamɛ ni kafiri tɛ sigi dɛ e muso tɛ seli dɔn e bɛ k'a kalan seli la a tɛ sɔn k'a kalan wa a dun t'a ɲɛ dɔn wa a yɛrɛ tɛ sɔn ka seli yɛrɛ de abadan silamɛya ko mɔgɔ n'a bana seli la kafiri don dɛ kafiri ni silamɛ tɛ furu ɲɔgɔn ye nka n'a sɔrɔla a b'a fɛ k'a kalan a t'a dɔn de seli ka d'a ye a b'a fɛ ka seli o tuma na i b'a kalan dɔɔnin nka an balima bɛ ɲininkali kɛ a b'a fɔ tun ko a tɛ sɔn kalan yɛrɛ fɛnɛ ma o tuma na halisa i bɛ temps ta n'a ye i bɛ temps jumɛn ta n'a ye fo a ka sɔn kalan ma parce que ale tɛ alifatiya dɔn a t'a fɛ k'o kalan o den wajibi de ye dɛ mɔgɔ min tɛ alifatiya dɔn a dun bana k'a kalan o tuma na o tigi ka seli tɛ minɛ o tigi tɛ seli kɛbaga ye silamɛya tɛ sɔn kafiri ni silamɛ ka kɛ ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn ye o tuma na i b'a wele ka taa ala ma i bɛ seli nafa jira a la i b'a waju de seli ye seli maa tɛ don alijana kɔnɔ n'i tɛ seli dɛ maa tɛ don lahara jɔ don baara fɔlɔfɔlɔ min ɲini nka seli don dɛ ni mɔgɔ y'aw nɛgɛ ka seli dɔgɔya aw bolo a tigi t'aw ka lahara hɛrɛ fɛ dɛ a t'aw ka diɲɛ hɛrɛ fɛ a t'a ka lahara hɛrɛ fɛ silamɛ si tɛ seli dɔgɔya silamɛ ɲɔgɔn bolo abada ni seli dɔgɔyara mɔgɔ bolo diinɛ yɛrɛ dɔgɔyara i bolo ko ɲɛyɔrɔ la tɛ maa si bolo diinɛ na mɔgɔ min ni seli dɔgɔyara i bolo maa tɛ kɛ silamɛ ye ni seli tɛ maa min tɛ seli tɛ mɔgɔ min bolo dɛ o kana aw nɛgɛ ka seli bɔ aw bolo n balimaw ni muso modèle a nɛgɛ diinɛ jira la i ka da'awa kɛ ni hakili ɲumanya ye a tɛ kɛ ni bugɔli bere ye mɔgɔ mun de bɛ mɔgɔ ladi i bɛ hakili bila e yɛrɛ ɲɛfɛ nka n'i ye dusu bila e yɛrɛ ɲɛfɛ a tɛ dilan an b'o de fɔ an balimakɛ a ka hakili bila a yɛrɛ ɲɛfɛ a muso kalanni na a ka diinɛ jira a muso la i b'o baraji fɛnɛ sɔrɔ nka n'i ye dusu bila ɲɛfɛ
o tumana bente ke akalan kecogo la ala k'an bɛ sababu ma inshallah. Question numéro 13 groupe dinɛ baro numéro 6 sanfɛ an balima dɔ bɛ ɲininkali kɛ ka bɔ Mauritanie. Ɲininkali bɛ boli mun de kan n baden o de filɛ k'a fɔ mɔgɔ min ni nɛnɛ kuma a b'a ka ji sumalen don mais jɛnaba koli la ji sumalen don kosɛbɛ ko est-ce que a tigi bɛ se ka ji kalaya ka ko wa ou bien jɛnaba koli wajibira ni ji suma dɔrɔn de. An b'a fɔ non ji kalayara o ji sumalen e farikolo bɛ se ka ji modèle min utiliser dɔrɔn a ka kɛ ji sanuman dɔrɔn ji kalaya n'a sumalen basi foyi t'o la jɛnaba koli la e farikolo bɛ se ka min supporter ji kala wali ji suma basi foyi t'o la inshallah. Ala k'an bɛ sababu ma inshallah. An balima dɔ bɛ ɲininkali kɛ ka bɔ groupe dinɛ baro numéro 6 sanfɛ an ka question numéro 14 an balima a bɛ ɲininkali kɛ ka bɔ Côte d'Ivoire. A ka ɲininkali dama b'a bolo a b'a fɔ ko ka saraka bɔ su ye san o san ka saraka bɔ su ye ko dɔw yɛrɛ b'o ta organiser ka bɛn sɔfra kalo ma i n'a fɔ an bɛ kalo min na o bɛ min wele ko kalo juguni o yɛrɛ bolo ko su saraka bɔ san o san k'o kibaruya bɛ cogo jumɛn na. O y'an balima ka ɲininkali fɔlɔ ye. Wa ka ɲininkali filanan fɛnɛ a bɛ kun ɲininkali kelen toujours ko village dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ san o san dugumɔgɔw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sarakaw bɔ ko su ka sarakaw bɔ su kuraw ni su kɔrɔlenw bɛɛ lajɛlen dɔw bɛ se ka fɔ ka mun se bɛ si ko n'a ɲɔgɔnnaw. Donc su saraka bɔ a question an bɛna min fɔ an balima ye an b'a ɲin'a fɛ a ka sabali ani mɔgɔ o mɔgɔ mako bɛ nin jaabi in na aw ka segin ka taa an ka fatawa an ye question mun répond semaine tɛmɛnen na ka bɛn inshallah ta'ala le 1er novembre ni kalo kelen yɛrɛ la semaine mercredi tɛmɛlen ni question in jaabi la inshallah ma ɲin'an balimakɛ k'a ka segin a ka question kɔrɔlen lamɛn a bɛna a ka jaabi sɔrɔ a kɔnɔ ani mɔgɔ mɔgɔ mako bɛ a la voilà question in jaabira le 1er 11e mois 2017 voilà a question numéro alors o de numéro 25 groupe dinɛ baro numéro 6 voilà question in kala o kɔnɔ mercredi tɛmɛlen ka bɛn le 1er 11e mois 2017 fɛn o fɛn ye su saraka bɔ kibaruya ye a b'a jaabi sɔrɔ o kɔnɔ ni prévu ye dafalen question numéro 25 groupe dinɛ baro numéro 6 kan ka bɛn le 1er 11e mois 2017 an ma ɲin'an balima fɛ a ka question fila in bɛɛ lajɛlen a b'a jaabi sɔrɔ yen inshallah ala k'an bɛ sababu ma. An balima dɔ bɛ ɲininkali kɛ tun ka bɔ Côte d'Ivoire groupe dinɛ baro numéro 6 sanfɛ o bɛ an ka numéro question numéro 16 ma wala 14 ni 15 na an y'o de fɔ jaabiw bɛ sɔrɔ an ka réponse tɛmɛnenw na an bɛ na min jaabi yan nɔ an balima bɛ ɲininkali kɛ groupe 6 sanfɛ a ko mɔgɔ dɔw b'a fɔ muso kɔnɔma ma ko ala ka don ɲuman d'i ma ko o kuma in yala ko o kuma in fɔli bɛ bɛn wa ka don ɲuman d'a ma ko ale b'a fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ kuma fɔli bɛ bɛn. Bon ne ye min faamuya o question o kuma in na quoi a bɛ komi a tɛ komi k'a fɔ ko a tigi bɛ k'a jira ko don dɔ ye don jugu ye don dɔ ye don ɲuman ye n hakili la kɔni ne ka faamuyali degré la dugawu ni kun tɛ k'a fɔ ko don dɔ ye don jugu ye semaine kɔnɔ don dɔ ye don ɲuman ye ko ala k'e jigi ka bɛn don ɲuman dɔ ma ayi laɲini t'o ye bamanankan na ne ka bamanankan faamuyali la a bɛ se ka n bɛ se ka fili quoi mais ne ka bamanankan faamuyali la ɲininkali nin k'a fɔ ala ka don ɲuman d'i ma k'o fɔ muso kɔnɔma ma ne ka faamuyali min na bamanankan na o de filɛ ko ala ka muso in ala k'a ɲuman jigi hɛrɛ kɔnɔ ka den in fɛnɛ ɲuman na hɛrɛ kɔnɔ a jigidon ala ka kɛ hɛrɛ don ye nisɔndiya don ye a kan parce que den muso bɛ jigi don min na a bɛ kuma bɛ saya ni balo cɛ den in fɛnɛ bɛ kuma bɛ saya ni balo cɛ donc ne kɔni ka faamuyali la dugawu de bɛ ka kɛ den nin ye ani den nin ba a bɛna jigi don min parce que a don gɛlɛyaba de b'a la ala bɛ se ka a ko nɔgɔya cogo min na dugawu in kun ye o ye ko ala ka don ɲuman d'a ma c'est-à-dire a bɛ jigi don min ala k'a jigi hɛrɛ la ka den ɲuman na hɛrɛ kɔnɔ mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ e ko mɔgɔ dɔw b'a jira k'a fɔ semaine dɔ ye don jugu ye mɔgɔ tɛ voyager nin na u bɛ don dɔ don ɲuman ye bon n hakili la ɲininkalikɛla b'a fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ la question in n'a sɔrɔ kuma in bɛ bolo de kan ne kɔni ka faamuyali la n bɛ se ka fili kuma in ka laɲini t'o ye quoi
laɲini ka dugawu kɛ ala bɛ se ka den ɲuman na ka muso in ɲuman bɔ inshallah ta'ala doni min bɛ a kan doni ɲuman bɛ se ka jigin cogo min na n ka bamanankan faamuyali la n ka hakili la o de don ni dugawu kɛra ka laɲini y'o de ye inshallah basi t'o la ni dugawu de ye parce que doni dɔ de bɛ muso in kunna ala ka ɲuman jigi inshallah dugawu ɲuman de don basi foyi tɛ dugawu na n'ala ka jɛ inshallah an balima dɔ bɛ ɲininkali kɛ groupe dinɛ baro numéro 1 sanfɛ o bɛ bɛn an ka groupe o bɛ bɛn question numéro 17 ma ɲininkalikɛlaw bɔ Italie a ko nin y'an balima dɔ ye ale fana mɔgɔ dɔ y'o ɲininkali in fana kari la ko a fa ye muso d'a ma a ba banna muso in na ba ko non ko muso in ale t'o fɛ ba ko ale yɛrɛ fana terimuso dɔ de denmuso bɛ yen ko f'ale denkɛ k'o de ta fa dun ye muso min jira denkɛ la denkɛ b'o muso in de fɛ furu la mais ba ko jamais fo ale de terimuso denmuso ko f'ale denkɛ k'o de ta ba tilara k'a jira den tɔw bɛɛ la fɛn o fɛn b'ale fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka ban fa ye muso min di denkɛ in ma fo a kɛra problème ye ba ni fa yɛrɛ cɛ nka denkɛ bɛ muso in fɛ fa ye min d'a ma o ko bɛ cogo jumɛn na an b'a fɔ a bɛ ɲini an balimakɛ fɛ denkɛ in fɛ fɔlɔ halisa a ka hakili bila dusu ɲɛfɛ ko in kɔnɔ parce que a bɛ danger de ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na donc a ka hakili bila dusu ɲɛfɛ a kana ba kɛ cogo dɔ la ka taa n'a ye dɔndɔni nka nin bɛɛ lajɛlen na an kan tɛ nin ba in dɔrɔn ma dɛ an ka mɛn an wolobaw bɛɛ ma o ka yafa an ma halisa o ka hakili kɛ ka baara kɛ o ka dɔ fara hakili kan i b'a taa sɔrɔ denkɛ caman ka muso ko problème i bɛ taa sɔrɔ faw tɛ dɛ a caman bɛ bɔ o de la ba dɔw de bɛ jɔ ko denkɛ ka muso furu sa a kuma kɛ man di an kumana kan ka caya k'a fɔ ko i bɛ taa sɔrɔ ko fa de bɛ gulo denkɛ la ko fɔ ka muso furu sa o kuma in mɛn man di kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ buramuso de bɛ nɔrɔ a denkɛ muso la ko fɔ k'o bila jakagoya la wali k'o minɛ k'o ka sinamuso ye muso caman de bɛ tɔɲɔn kɔnɔ bi furuw kɔnɔ muso caman furu sara bɛ ka sababu kɛ cɛ woloba sababu ye nin ka ca bi dɛ a tan kɔnɔntɔn bɛɛ lajɛlen baw nɔ ye mɛ mun de kama sa n balimamuso ne ba n'a sɔrɔla e yɛrɛ bɛ furu tuma min na e cɛ ba fana ye nɔrɔ e cɛ la jakagoya ko fɔ a k'e furu sa est ce que o bɛ bɛn ma wa fɛn min tɛ bɛn ma kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ den na e cɛ ba ma min kɛ e la e de bɛ n'o kɛ e denkɛ muso la pourquoi an ka siran ala ɲɛ caman bɛ silamɛya fɔ da la n'a baara nana o bɛ ɲinɛ ala ta kɔ pewu min ka di o ni dugaww b'o de kɛ mansaw bɛ denkɛ dɛmɛ muso ɲuman furu la nka mansaw tɛ imposer à 100% ka muso dɔ di den ma jakagoya o tɛ bɛn sariya kɔnɔ jakagoya furu tɛ kɔrɔna kɔnɔ n balimakɛ n balimamuso ni e sɔnnen bɛ kɔrɔna ma k'o ye ala ka kumakan ye kana muso karaba ka di denkɛ ma a tɛ muso min fɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman kana muso karaba ka di i denkɛ ma a tɛ min fɛ an ba ɲuman kana muso karaba ka di denkɛ ma a tɛ min fɛ kira min ka di ye kira ko a tɛ bɛn kɔrɔna min ka di e ye o tɛ kɔrɔna kɔnɔ e ka diinɛ ye jumɛn ye n ko e ka diinɛ ye de lahara jɔ de bɛ ɲininka kɔrɔna kumakan na i b'a fɔ ko kɔrɔna ye ka kitabu ye mɛ nana taa sɔrɔ nin kɛwalew de bɛ e ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ e ka dɔn k'a fɔ e tɛna se k'a fɔ kaburu kɔnɔ ko kɔrɔna ye ka kitabu ye dɛ parce que kɔrɔna e ma baara kɛ kɔrɔna ye bila min na denkɛ karaba ka muso dama ani ma jeni o tɛ kɔrɔna kɔnɔ fankɛw ma tawba lakum mina nisa kɔrɔna ko aw ka muso furu min ka di aw ye e bɛ taa muso furu ka di mɔgɔ ma cogo jumɛn na olu de bɛna si so kelen kɔnɔ olu de bɛna si dilan kelen kan n'olu ni man di ɲɔgɔn ye est ce que cɛ in bɛ se ka muso in ka hakɛ d'a ma wa muso in bɛ se ka cɛ in ka hakɛ d'a ma n'a sɔrɔ ni man di ɲɔgɔn ye wa musokɔrɔbaw tɛ aw ka sira la ɲɛ ko ye ne baw ni problème bɛ an balakaw la ka caya dɛ anw ka dɔn k'an bɛ sa don dɔ la dɛ wa e yɛrɛ ka dɔn ko e cɛ ba ma ni ɲɔgɔn cɛ la fɛnɛ nka ma ɲini denkɛw fɛ n'ala ye ba modèle ɲɔgɔn d'e ma halisa e de bɛ hakili kɛ ka baara kɛ kana don so bila hakili ɲɛfɛ aw ka muɲu aw ka dilan hakili ɲumanya kɔnɔ nka ma ɲini musokɔrɔba in fɛ a ka segin kɔfɛ a ka segin kɔfɛ jo t'a bolo nin baara in na dɛ a ka segin kɔfɛ a n'a ɲɔgɔn caman baara ɲuman tɛ dɛ an ka dɔn k'an bɛɛ bɛ ɲininka kaburu kɔnɔ diinɛ in kɛla bi min ka di min ye o b'o de kɛ hali n'a fɔra ko kɔrɔna ko tan ale a ba da en tant que n'o tɛ bɛn ale ni ma ayi a b'a ta de kɛ ko hadisaw ko tan mako t'o la mais n'a bɔra o la ni mɔgɔ wɛrɛ ka kungo don a tigi yɛrɛ bɛ kɛ wajurukɛlaba ka sɔrɔ kɔrɔna ko tan hadisa ko tan mais n'a yɛrɛ sera a yɛrɛ ma a bɛ kɔrɔna tigɛ ka fili pewu a bɛ hadisa fili pewu a b'a yɛrɛ ka intérêt personnel de lajɛ ala ka ne n'aw bɛɛ sɔrɔ a b'o ma bari ɲininkali wɛrɛ bɛ na tun n'o ye question numéro
tani segina ye groupe dinɛ baro numéro 1 sanfɛ an balima muso dɔ bɛ ɲininkali kɛ a ko yala musow ka pari ko walima cɛw est-ce que pari bɛnna silamɛya kɔnɔ wa an ka wari fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ hakɛ dɔ bɛɛ bɛ montant dɔ bɔ kalo kɔnɔ wali semaine an mana bɛn a kan cogo min na nka bɛɛ lajɛlen b'a ta a bɛ kɛ tuuru ye quoi yɔrɔ ko bɛ sariya la wa an b'a fɔ basi foyi t'a la wallahi ni yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ sira dɔ de ye sariya yɛrɛ bɛ min dɛmɛ sariya ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ala bato sira kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ sira kan ni ye dɛmɛ cogo dɔ de ye inshallah bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ min na basi t'a la ni bɛɛ lajɛlen ye a sariyaw respecté basi foyi tɛ nin na an balimamuso bɛ ɲininkali numéro 19 na groupe dinɛ baro numéro 1 sanfɛ toujours a bɛ continuer a ka ɲininkali la a b'a fɔ nka ko muso dɔw bɛ a yɛrɛ fɔ cogo min na k'o bɛ karatu ni ŋanamu kɛ o cɛw ka nafolo la o b'o minnu ɲami ɲɔgɔn na ka t'o kɛ k'o ka tɔntiniw sara ko yala a b'o min don nafolo na ni e mɔgɔ min ka ye a nafolo ta yala e yɛrɛ ka nafolo a bɛɛ bɛ nɔgɔ ka sababu kɛ o ye wa walima mɔgɔ min nafolo suɲɛ a cɛ kun ka don a la a jurumu b'o dɔrɔn de kan an b'a fɔ mɔgɔ tɛ jalaki mɔgɔ wɛrɛ ka jurumu kɛli la quoi mɔgɔ min y'a cɛ ka nafolo suɲɛ ka na o don tɔntini na o jurumu b'o tigi de kan o jurumu tɛ se mɔgɔ wɛrɛ si ma tɔntini kɔnɔ quoi donc a bɛ ten ni ala k'an bɛ sababu ma ɲininkali numéro 20 ni ala ka jɛn o de filɛ k'a fɔ ko an balima dɔ ye ɲininkali kɛ groupe dinɛ baro numéro 1 sanfɛ question numéro 20 a ko redo minnu bɛ yen wali dara minnu bɛ yen wali o n'a ɲɔgɔnnaw minnu bɛ yen ni fɛn ɲɛnamaw jɛgɛw kɔnɔw fɛn nimafɛnw dessin n'o photo minnu na yala a bɛ bɛn an k'olu utiliser wa an b'a fɔ sariya la o tɛ bɛn fɛn o fɛn nimafɛn n'a ja bɛ redo la wali a ja bɛ fɛn dɔ la ko e ka ɲi k'o utiliser ka so kɔnɔna na sariya kɔnɔ o tɛ bɛn ala kɛra ka disaw jɛla o kan alayhi salatu wassalam an kana o fɛn modèle utiliser ko ka da o kan wali k'o gulo an ka so kɔnɔ ni ma fɛnw ja bɛ fɛn minnu na an bɛ se ka fɛn wɛrɛ sɔrɔ dessin wɛrɛ minnu kan minnu cɛ ka ɲi ka sɔrɔ ni ma fɛn tɛ inshallah an k'an wasa d'olu la ala k'an bɛn sawabaw ma ni ala subhanahu wa ta'ala ka jɛn question min bɛ tugu nin na baden an bɛ na o question in ta ni ala ka jɛn question numéro 21 na groupe dinɛ baro numéro 1 sanfɛ an balima dɔ ye ɲininkali kɛ a ko muso min bɛ yen nɔ ni a cɛ tɛ dépense foyi k'a kan o furulen bɛ ka taa san 20 na mais muso in banana cɛ t'a furakɛ hali ni muso yɛrɛ taara dɔgɔtɔrɔso la n'a yɛrɛ cɛ ma ko foyi t'a la muso denw bɛ so ni muso yɛrɛ ma baara min kɛ ka a denw dɛmɛ so cɛ kɔni ka sira foyi de tɛ dépense la ka ɲɛsin muso ma wala a denw ma an bɛ min kɔni fɔ ni ko n'a sɔrɔla a bɛ nin cogo in de kuma ala ka la cogo min na ala k'an bɛ sɔrɔ parce que ko dɔw fɛnɛ bɛ n'i ma fan fila bɛɛ lamɛn kuma dɔ la a dɔw ɲɛfɔ ka go dɔɔni nka an y'a mɛn cogo min an bɛna kiiri tigɛ o cogo in na an bɛna fɔli kɛ ka dan hakɛ in na o de filɛ jumɛn na wajibi don furukɛ kan a ka dépense kɛ a furumuso kan fini ko b'o la kɛnɛya ko b'o la dumuni ko b'o la siyɔrɔ ko b'o la n'o ye a ka ɲi ka si so min kɔnɔ parce que ala y'a jira an kuranɛ kɔnɔ ar-rijalu qawwamuna ala nisa o de filɛ o ye cɛ o cɛ n'a bɛ ban n'a dɛsɛ de b'a la muso yɛrɛ fana b'a dɔn ko dɛsɛ de b'a la n'o ye ɲɔgɔn sutura ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'o gɛlɛyaw k'o waatiw tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ o ye ko ɲumanba ye mais n'a sɔrɔ a se bɛ cɛ bɛ ban ka dumuni di muso ma a bɛ ban ka so ɲini muso ye wali ka ban ka dépense kɛ muso kan surtout ni muso banana i k'a dɔn k'a fɔ ko sariya ma jɛ n'o ye muso in ka a ka droit bɛɛ lajɛlen bafoué ni cɛ in bolo ni tɛ taabolo ye sariya bɛ min daga abadan i k'a dɔn cɛ in a bɛ ka muso in tɔɲɔli haramu ye silamɛya kɔnɔ wa sariya bɛ min fɔ ni muso modèle nin ko choix bɛ a bolo a ka to nin cɛ modèle ka furu kɔnɔ choix b'a bolo fɛnɛ a ka a yɛrɛ sama ka bɔ nin furu modèle kɔnɔ parce que cɛ o cɛ n'a bɛ dɛsɛ ka muso furakɛ a bɛ ban ka muso furakɛ a bɛ ban ka dépense kɛ a muso kan o tuma na ko muso a ka hakɛ de don ni cɛ bana k'o kɛ ko droit bɛ muso bolo o yɔrɔ in na a ka to cɛ in ka furu kɔnɔ wali a ka bɔ cɛ in ka furu kɔnɔ fo ka taa se hali dilan na siyɔrɔ ko la ni muso fɛn o fɛn n'a cɛ bana ka dépense k'a kan ko n'o muso ye dilan tigɛ a cɛ la jurumu t'a la nka n b'a fɛ ɲininkali in a jaabi ka faamuya ni hakili ye muso kana taa dépense bɛ a cɛ kan a cɛ tɛ se min kɔrɔ yɛrɛ b'a dɔn ko min se t'a cɛ ye ni ka e ka furusakun k'o ye wali ka dilan tigɛ e cɛ la o ye e yɛrɛ dun b'a dɔn ko e jo t'a la e bɛ taa ala fɛnɛ sɔrɔ ye n baden an bɛ min fara o kan o de filɛ cɛw ka sira la ɲɛ musow marali la musow fana ka cɛw ka dengun dɔn nka ni kuma fɔla nin kɛcogo in na n'a bɛ nin cogo in na an b'a fɔ ko nin cɛ in a ka segin kɔfɛ a ka sira ala ɲɛ a muso marali la ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma
nga o ka do ka fo ko sharia fene be cɛ wajibi aka dépenser kɛ muso kana sɔrɔ muso min sɔnni bɛ ka jɔ cɛ ka jɔyɔrɔ la ko muso fɛn o fɛn fɛnɛ bana ka jɔ cɛ ka jɔyɔrɔ la cɛ ko ka jɔyɔrɔ fɛn o fɛn e tɛ jɔ ye e bɛ dilan tigɛ cɛ la wali bɛ cɛ ka dansigiw e b'o bɛɛ lajɛlen dépasser ko cɛ in fɛnɛ n'a ye dépenser tigɛ a muso la ko jurumu fɛnɛ tɛ o cɛ in kan muso fɛn o fɛn tɛ a cɛ ka kuma lamɛn ko n'o cɛ ye dépenser tigɛ a muso la ko haramu tɛ o cɛ kan o baara in kɛli la nka muso fɛn o fɛn sɔnni bɛ ka jɔ a cɛ ka jɔyɔrɔ bɛɛ la ala ko sira kan mais cɛ ye dépenser tigɛ la ko muso in fɛnɛ ka dilan tigɛ cɛ a muso cɛ la ko jurumu t'a la wa muso in yɛrɛ ka furu sa ka bɔ cɛ kun ko jurumu fɛnɛ t'o la inshallah ala ka ne n'aw bɛɛ sɔn ma ya rabbal alamin an bɛna question numéro 22 an bɛna o ta audio wɛrɛ la yasa an balimaw minnu bɛ jamana wɛrɛ ni connexion fanga ma bon o bɛ se ka ni télécharger cogo min inshallah an bɛna nin kɛ audio fɔlɔ ye audio filanan ni ala sɔnna tala ka jɛ an bɛna question tɔw jaabi o kɔnɔ an bɛna o daminɛ question numéro 22 na ni ala ka jɛ ɲininkali in jabira Libreville ka bɛn Inch'Allah le 8 11 mois 2017 kabe 19 sofra 1439 abalmake Aboubacar Siddiq Sangare téléphone 00241 07 24 86 86 00241 07 24 86 86 Inch'Allah anga fixe numéro flé 00241 01 72 42 82 Inch'Allah Facebook kan ou bien YouTube kan abese ka bila Imam Aboubacar Siddiq Sangare n'ala ka jɛn aban ka video n'an ka wajulu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ala ka waati wɛrɛ jira ni aw la ala ka nin bila an ka sɔrɔkatul jariya la ni filimu minnu bɔla la o bɔla setana an'an ka dɔnni dɔgɔya ala ka yafa ma o la inshallah dɔnnibagaw kulo b'an na ni fili b'an bolo yɔrɔ min na o bɛ se k'an dɛmɛ dinɛ a bɛ taa ɲɛfɛ wa hadha wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kan bɛ inshallah ta'ala ujo flanana pour que ame continuer ɲininkali ninnu tɔw jaabi ye ni ala ka jɛn groupe dinɛ baro sanfɛ ana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na inshallah ta'ala أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير إن شاء الله تعالى أم بالإسلام أم mercredi la kabe le 11 pardon kabe le 8 11 mois 2017 kabe 19 safra 1439 abelmake Imam Aboubacar Siddiq Sangare consultant et prédicateur et animateur à la radio et télé Nour du Gabon Libreville imam principal de mosquée Nour d'Arrêt du Carrefour Liamba Libreville Gabon téléphone 00241 07 24 86 86 00241 07 24 86 86 anga fixe numéro fle 00241 01 72 42 82 inshallah ta'ala YouTube kan Facebook kan ababla Imam Aboubacar Siddiq Sangare nala ka jaban ka wajulu nanka fon bela jeren soro alsega invitation fene chama Facebook kan nala ka jen abanka la sero bela jeren soro amena anka audio numéro flana enregistré bi mercredi ka ben le 8 mois inshallah ta'ala groupe dina baro sans faire question réponse kanaka anye question mun jabi ka dan question mugani kelena na amena question numéro mugan flana amena baradam na oyrena o ye question min beta talike inshallah ta'ala anyo ta groupe dina baro numéro 1 sans faire nyingale kala be bo Libreville Gabon aya ka fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ ni olu b'a jira k'a fɔ voilà ko mɔgɔ dɔw b'a jira k'a fɔ ko dɔnnibaga dɔ y'a jira k'a fɔ ko ni den bangela an bɛ den kunsigi min di ni ka a peser a mana bɛn gramme hakɛ ma ka sanu a warijɛ sara ka bɔ ko do y'a jira k'a fɔ ko dɔ ko y'a mɛn dɔnnibaga dɔ da ko baara in min filɛ nin ye k'o tɛ bɛn sariya la k'o ye bidaya ko ye ko preuve foyi t'o la sariya kɔnɔ ɲininkalikɛla b'a fɔ ko ale kɔni mako bɛ walawalala in ko in na ani hadisa kɛrɛnkɛrɛnlen hadisa sahih hadisa authentiques sɔrɔ minnu b'a a jira k'a fɔ ko baara in a ka ɲi ka kɛ wali a man ɲi ka kɛ o tuma na an bɛ min ɲini an ɲininkalikɛla fɛ an b'a fɔ a ka sabali ani mɔgɔ mako bɛ nin jaabi in na an ye question minnu jaabi semaine tɛmɛlen walima mercredi tɛmɛlen kɔfɛ inshallah ka bɛn le 25 octobre 2017
25 octobre 2017 aw be o question jaabiw lajɛ inshallah ta'ala. An ka question numéro 14 ka bɛn le 25 octobre 2017 inshallah hadisaw caman bɛ yen nɔ an y'o fara ɲɔgɔn kan ka question kelen yɛrɛ jaabi o yɔrɔ in na. A ma ɲini ɲiningalikɛla fana mɔgɔ mɔgɔ mako bɛ jaabi la aw kan ka question kɔrɔnw lamɛn. An ka fatwa numéro 14 ka bɛn le 14 le 25 10e mois octobre yani 2017 ni ala ka jɛn walawalali jankɛla a yɔrɔ in na kosɛbɛ min ni nafa bɛ sɔrɔ a la hadisa jɛlenw na ani kira yɛrɛ minnu fɔ a la ni ala ka jɛn jaabi hakika b'o yɔrɔ in na. An ma ɲina ɲiningalikɛla fɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen aw ka se ka question kɔrɔn lamɛn a bɛna jaabi dafalen sɔrɔ. An bɛna groupe dinɛ baro numéro 6 sanfɛ question numéro 22. An balima dɔ ye ɲininkali kɛ ka bɔ Moritani a ko mɔgɔ bɛ don silamɛya la ni mun ye ko silamɛya donkan ye jumɛn ye ni yɛrɛ ye tiɲɛ ye kuranna kɔnɔ wali hadisaw kɔnɔ. An b'a fɔ ni ɲininkali a nana a ka ca kuma caman a ma ɲina balimaw fɛ halisa o ka janto question minnu bɛ kɛ o ka janto jaabiw la. Kuma dɔw bɛ ɲininkalikɛla mɔgɔ kɔrɔ fana bɛ a la. An b'a fɔ ko mɔgɔ bɛ don ni silamɛya la ni shahadatayni de ye attestation de la foi. Voilà n'o de filɛ ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Voilà ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ka da la k'a fɔ ko ala ye kelen ye ka da la k'a fɔ ko muhammed ala ka jɔn ala ka ciden o de ye silamɛya donkan ye. An balima ko k'a mako bɛ prévu la k'o kuma in sɔnji la. An b'a fɔ ko yɔrɔ in na an tɛ se ka walawala jan kɛ mais an bɛ min fɔ dɔrɔn o de filɛ k'a fɔ ko silamɛya tɛ donkan fila ye donkan kelen de don. Maa tɛ kɛ silamɛ n'i ma ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah fɔ. I mana fɛn o fɛn fɔ k'a sɔrɔ i ma nin mot in fɔ i tɛ silamɛ ye fɔlɔ i bɛ jateminɛ toujours kafiri de ye. Nka nin kuma in fɔlen kɔfɛ ka ban a tigi bɛ jateminɛ silamɛ ye. An bɛ baara kɛ ni silamɛ tɔw ye cogo min na silamɛw ka kiti bɛ boli silamɛ tɔw ka kiti bɛ boli a tigi kan. Droit bɛ silamɛ tɔw bolo droit kelen b'a tigi kan. An b'a lajɛ ala kira ka di n'a sɔrɔ la surtout a tigi b'a kɔrɔ dɔn k'a kɔrɔ fɔ a tigi ye fɛnɛ wa a tigi ka sɔn fɛnɛ kuma in fɛnɛ ma. An bɛ mun de fɔ an bɛ hadisa an bɛ prévu kelen dɔrɔn jira yɔrɔ na kuma ka surunya dɔrɔn kama. A sabatira ala kira ka waati la alayhi salatu wassalam mɔgɔ dɔ kɛlen ka la ilaha illallah fɔ hala kuma muhammadu rasulullah fara kan. A ye attestation de la foi attestation de tawhid a y'o fɔ tuma min na ala kira ye cɛ jigiya a ye cɛ nin kɛ silamɛ ye n'o kuma in fɔli o sɔrɔla cogo jumɛn la. N'a y'a lajɛ sahih muslim kɔnɔ ani bukhari kɔnɔ hadisa jɛlen de don min usamata bun zaid bun harisa ale de y'a lakali ko ala kira ye olu ci ka taa yɔrɔ dɔ la ka taa wala o taara kafiri dɔw kɛlɛ yɔrɔ dɔ la olu kɔni taara bali kafiri na sɔgɔmada joona fɛ olu kɔni kɛraw kan a kɛlɛ jala silamɛw la. A ko ale usamata ani ansɔru dɔ sadi madinaka dɔ olu kɔni tugula cɛ dɔ kɔ o tugula cɛ in kɔ tuma min na olu ye cɛ in kɔni koro wo dɔ kɔnɔ cɛ ko tilayɔrɔ kɔni tɛ yen cɛ ko la ilaha illallah o kɛlen dɔrɔn ale ni ansɔrukɛ min tun bɛ yen madinaka min tun bɛ yen o seginna o ma maga cɛ in na mais ale kɔni usama ale ma cɛ to yen dɛ ale kɔni y'a ka tama kɔni kɛ ka cɛ sɔgɔ fo cɛ sara kibaruya selen alakira ma alayhi salatu wassalam kira ko ale ma ya usama aqtaltahu ba'da ma qala la ilaha illallah. Ako usama sɔnna ka cɛ faga kelen kɔfɛ k'a fɔ la ilaha illallah usama ko oui n y'a faga parce que cɛ ye nin kuma in fɔ pour que a tun bɛ ka siran ne ka muru de ɲɛ a tun bɛ ka siran saya de ɲɛ o kosɔn a y'a fɔ usama alakira ye mun a ko usama ma usama sɔnna k'a faga kelen kɔfɛ k'a fɔ la ilaha illallah usama sɔnna k'a faga kelen kɔfɛ k'a fɔ la ilaha kira ye kuma in ta ka segin siɲɛ 3 donc cɛ kelen ka la ilaha illallah fɔ a jigiyala a kɛra silamɛ n'o ye donc kira ko usama tama yari dore a dusukun kɔnɔ k'a fɔ ko a ye kuma in fɔ saya de kama wa ko a dora silamɛya kɔnɔ ka ban donc a b'o cogo de la mɔgɔ bɛ doni an b'a lajɛ ala kira ye muazu bun jabal ninnu ci ka taa yɛmɛli tuma min na a ye mun de fɔ ye ko ka mɔgɔw wele ka taa diinɛ ma a ko k'o wele mun na
akoko ka don dina ni ashhadu la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah kuno sonoma aka seli ko fonyana no sonoma aka jaga fonyana no sonoma ka sun foyin na sono sonoma ka heju foyi wa kiran ye kan tuto hadisa warela ko ne nyamare ko ngam mo kele ko fo ka fo ashhadu la ilaha illallah muhammad rasulullah akoni mo kon sona ka la ilaha illallah muhammad rasulullah fo mo sonoma ko tigi kan na fulona bulla ton betangana o be protéger la en islamo an bela jele me jetemne hake kele ne we bulan bela jelen kan o kumana dongan flat islam ya la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko wa o fene aljana kle mo ni do aljana ko be doni ebe do aljana ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah don to mi were min be no ni islam ya min don kabini kiranana amado amba aisha to dura yani khadija to dura islam ya ne kami o de fle abubakar durani ni umar durani usman durani ambe fen don ko de l'islam ya kirabe fatu watina alayhi salam aka hijilla bana islamé ma ba kemeni ba mukan nani nyongo ye kira accompagner kata ka hijilla banke anti dongan flash don ashila dina kono ni ashhadu la ilaha illallah muhammadur rasulullah te ngakla mo mako prevula ni wasala prevuye ala kambe so aboma abal maka bokka sidik sang libreville gabo mbade islamo amekla ka mi fara okan o de fle ambalma dobe nyiningali ke question numéro mungan nanna atigibe bo libreville groupe dina baro numéro 1 sans fait ako ambala muso imajira ka fana mbanyimai ako esge zikru daga lawa mamena ne dale me echi glanka wati be weta soro fini nyana matela ene ka shi finu ndoroni do ulla hali en kona ise mo be sika la tokofo wale ka wajuru lamewa wale ka zikru ke ama fo basi fo itala inshallah zikru koni sonte ka foko mo ka do fini ka dafa ebe ka zikru ke to la hali abela dina la basa ambalmo ka keto ka famia hali koni furu nyogo be na se nyogo matmamina anga zikru ke anga la tokofo donc mana zikru ma entedo wati na wali ola hali ina inshallah taala afina ma wajibe ka foko fe ka ke selji la ka soro ka zikru ke surtout ka wajul la me elda edale basi te ni shila ala ka ambe so abu inshallah ni ngale wore ka bo groupe dina baro numéro 1 sans fait ni ngale kala bo libreville anga question numéro muganduruna ambala muso do akoko be nyina pumado la nabi silla na tahiyya folo kala ole da ka wuli ka continuer seli na le tahiyya folo kala be to ka balka nyina abe mu farakan o de fle abe yani allahumma salli tu tahiyya folo la kuna hakili jigiro do abe singa wuli ka do ka continuer ka seli ko ki barabe chudi amma fo mi rebe no ina fo sheikh ibn bazi rahimahullah ta'ala yajra ka fo ko prevu fo ire te mo bolo ka fo ko mayin ka allahumma salli kala tahiyya folo la haditha fo isto o interdit parce que na ala kra ka haditha do la sallallahu alaihi wasallam ba fo ramina ko idha tashahhadtum faqulu allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wala kama sallaita ala ibrahim ala kra alayhi salatu wasallam ko na tahiyya kala ka fo allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim ayo fo na ma fo ko haditha folo يعني ما فوق تهيا فلا ما فوق تهيا فلنا حديثين أما فللا الحاكم في أني بيهقي أني أحمد دونك حديث جرين دو نلا كلا كوكونا إن تهيا كلام اللهم صل كلا أما فو ko tahiyya folo dron ma fuko tahiyya laban dron mo ko shika seli ko mayin ga banga sore ma tahiyya kala ni mo ma tahiyya soro ka kala ya astaghfirullah mo ma salli ke tahiyya folo la tahiyya flana koni e ka seli mayin ka baba dani masalike donc hadisa ina amma fo ko anka ke yoro ina anka yoro intoi donc ko son cheikh ibn baziya jaka fo ko soli yere mana kep mo kuma baraji tama de bala donc anga en profiter anga soli kalanga chaya donc ni soli ke tahiyya folo lawo basitala ka ke tahiyya folo ni tahiyya flana nawo hadisa foite prevo foite mi majra ka fo soli mayin ka kala tahiyya folo la donc an gan profiter an ka baraji chama nyina la an ka kala fla belaji pour an ka baraji chama soro parce que hadisa foite mi majra ko interlenu sel dum baraji ga bopuma belaji dina inshallah taala ala kan be so abu mangal mo ngoma saka kala tahiyya folo la e ka gele ya chugo bela tahiyya flana ma e ka kala parce que seli jose ndodo mazabu do bajira chugo ben ala kan be so abu inshallah abo chuko de la amena question numéro mungwani woro na groupe dina baro numéro 1 sans fini ngale kala be asigiro ben libreville gaboma ako dibise mimbe kona te foye kona te dumuni ke folo cafe ni ni nanji dronko mbal ma ke e ka bomana kay maje ko sobere demi be cafe mi abe nanji mi ne ko te dumuni ke folo ban cafe be jetimne jume nanji be jetimne jume abe dem te dumuni wera ke obe jetimne dem mi aba dron nono dron mi ate fo wera do aba nono dron ko wodi be jetimne ko te dumuni wera ke folo me dem mi kon be cafe mi ni ana fana baye sokoma wa be nanji mi ni farin baye balma ke difference te eno deni nyokon che aka sugune hakela de
donc o den a ka sugunɛ bɛ jateminɛ ko mɔgɔkɔrɔba sugunɛ fɛnɛ cogo di donc e bɛ fini sanuya ka bɔ a la de e comme fini bɛ sanuya ka bɔ mɔgɔkɔrɔba kan sugunɛ la cogo min na ala k'an bɛn sababu ma inshallah. A b'o cogo de la an balima dɔ ye ɲininkali kɛ a bɔ groupe dinabaro numéro 1 sanfɛ ɲininkali numéro 27 na ko ni nɔgɔ min bɛ mɔgɔ ka seli cɛ n'a dɔ ye ka fini sɔrɔ o bɛ cogo di wali n'a dɔ ye ka farikolo sɔrɔ e n'a fɔ sugunɛ o banakɔtaa o n'a ɲɔgɔnnaw nɔgɔ modèle an b'a fɔ e ka fini o wali e farikolo ni nɔgɔ dɔ y'a sɔrɔ a bɛ ɲini fɛ ni fani dɔ i bɛ fani bɔ ka bila wali ka nɔgɔ in bɔ a yɔrɔ in na k'a ko n'a ɲɔgɔnnaw n'a dun ye farikolo de fana sɔrɔ seli ta te ma jɛnɛba ko te ma même sela dɔ jira i n'a fɔ den ye sugunɛ kɛ e sigilen kan sugunɛ nin den dun bɛ dumuni kɛ déjà donc a ye e farikolo sɔrɔ e ka seli ma tiɲɛ i b'o yɔrɔ dɔrɔn de ko a ye fini min sɔrɔ i b'o fini yɔrɔ dɔrɔn ko i b'i ka seli kɛ inshallahu ta'ala wali i n'a fɔ an balakaw bɛ den kɔ k'u ka nɔgɔ bɔ den na donc e bɛ tigɛ de ko ka jɛ tun sinon e ka seli ma tiɲɛ parce que ko e magala nɔgɔ la o tɛ ka seli tiɲɛ mɔgɔ nɔgɔ min bɔra mɔgɔ wɛrɛ la o kɛli e kan o tɛ e ka seli tiɲɛ i n'a fɔ an balima dɔ ɲininkali kɛ mɔgɔ min bɛ yen n'a ye jɛnɛba ko a furu ɲɔgɔn ma jɛnɛba ko fɔlɔ ma olu fila dalen farikolo ka maga ɲɔgɔn na to an tant que ne ka fɔ ɲɔgɔn na wɛrɛ ma tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ dɔn in ka jɛnɛba koli tiɲɛ inshallah ala k'an bɛn sababu ma ɲininkali wɛrɛ bɛ yen nɔ inshallahu ta'ala min bɛ bɔ groupe dinabaro numéro 1 sanfɛ ɲininkalikɛla sigiyɔrɔ bɛnna Libreville Gabon ɲininkali numéro 28 a ko mɔgɔ min donna misiri kɔnɔ ka mɔgɔw to safo seli la kuma dɔ la o ye jamu de kɛ ka fitiri ni safo fara ɲɔgɔn kan e sera ko bɛ taa fitiri se dɔrɔn e y'a sɔrɔ o bɛ safo seli la e ka seli bɛ kɛ cogo di ɲininkali y'a jaabira ka caya groupe sanfɛ a bɛ janto question jaabi la inshallah dɔnnibagaw fɔna ɲɔgɔn kɔ nin masala in na nka min ye jaabi hakika ye an bɛ o de fɔ o de filɛ e bɛ don ni fitiri ŋaniya ye e y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ safo seli la e bɛ fitiri ŋaniya siri e bɛ don n'o ye n'a sɔrɔ e bɛnna jɔ fɔlɔ ma n'o ye kuma n'a sera jɔ sabanan na e bɛ sigi i bɛ ka tahiya kalan mais i tɛ salamu bila i bɛ imamu kɔnɔ ni imamu ye jɔ naaninan kɛ ni mɔgɔw ye safo seli la n'o ye salamu bila e yɛrɛ bɛ salamu bila i bɛ sɔrɔ ka wuli k'i ka safo seli e yɛrɛ kelen na wali n jamakulu wɛrɛ bɛ ka safo seli misiri kɔnɔ tun mɔgɔ wɛrɛw nana yɛrɛ ta la u bɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ i bɛ ka safo seli n'olu ye inshallah o jaabi de cɛ ka ɲi n'a y'a sɔrɔ dun ye jɔ kelen kɛ ka ban a tɔ tora jɔ saba e bɛ jɔ saba min kɛ n'o ye ka fitiri baale ye donc o de cɛ ka ɲi inshallah ala k'an bɛn sababaw ma ɲininkali numéro 29 ka bɔ groupe dinabaro numéro 1 sanfɛ ɲininkalikɛla sigiyɔrɔ bɛnna Libreville Gabon ma a ko application dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ connexion gratuite di mɔgɔ ma wifi gratuite ou bien ka mɔgɔw ka mot de passe ko karaba ka dayɛlɛ ni application dɔw ye k'o kibaruya bɛ cogo min yala k'o bɛn ni sariya la wa an bɛ min fɔ an balima ye n hakili la ɲininkali nin tɛ ɲininkali siɲɛ fɔlɔ ye groupe kan nka sisan ninnu ye fɛnw de ye ɲininkalikɛla yɛrɛ bɛ fɛn minnu jaabi dɔn a bɛ tila ka o ɲininkaliw kɛ o de kama ɲininkali dɔw bɛ yen nɔ an b'a jateminɛ dɔw nafa ka dɔgɔ dɔɔnin ka da mun kan ɲininkɛla yɛrɛ ka hakili kɛ ka baara kɛ nin ko in na e yɛrɛ bɛ jaabi dɔ sɔrɔ ni e yɛrɛ ye nka an min fɔ yan dɔrɔn an bɛna min fɔ dɔrɔn bɛɛ lajɛlen o de filɛ ala kɛra ka kuma kan alayhi salam fɛn o fɛn n'i bɛ siga la a la diinɛ la a ye ka to yen e tɛ siga min na o to yen e bɛ sigala mun na est ce que a bɛnna wa a ma bɛn wa o siga bɛ dusukun a ye ka to yen siga tɛ jumɛn de la i bɛ wari ta ka connexion san ka bila i ka téléphone wali ka wifi san ka bila e yɛrɛ ka so kɔnɔ yɔrɔ siga kɔni t'o la o ye halala ye mais e yɛrɛ bɛ k'a dɔn ko e bɛ ka mɔgɔ dɔ ta de utiliser e b'a dɔn ko a tigi ye kɔdi kɛ a ka fɛn na e yɛrɛ kɔni ɲɛ b'o jaabi la ka ban donc an bɛ min kɔni fɔ dɔrɔn diinɛ kɔni sigara fɛn min na o to siga tɛ min na bɛɛ ka balo e halala la o dɔ ye jumɛn ye e yɛrɛ ka forfait san ka k'i ka téléphone na yɔrɔ siga t'o la o yɛrɛ ma besoin ɲininkali la yɛrɛ e ka wifi san ka bila i ka so kɔnɔ kalo o kalo i ka taa sara bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ siga t'o la donc ɲininkali nanali ka ca mais ɲininkaliw dɔw an t'a fɛ ka don minnu kɔnɔ ka caya quoi wala inshallah ta'ala an hakili la dɔnnibagaw bɛ se ka walawala caman kɛ ninnu ɲɔgɔn kitiw la nka an ka dɔnni niveau la an bɛ danni yɔrɔ in na i bɛ siga fɛn o fɛn o ye ka to yen i tɛ siga min na o ye ka to i tɛ siga min na o kɛ i ni tɛ sɛgɛn ka kɛ ka téléphone kɔnɔ i kɛ ka forfait utiliser o ka fisa i bɛ ka fɛn dɔ kɛ e yɛrɛ bɛ ka siga la o kana kɛ kungo gɛrɛ lahara jɔ don ni nin siga mɔdɔl ala k'an bɛn sawabaw ma inshallah ta'ala an balima dɔ bɛ ɲininkali kɛ wala groupe dinabaro numéro 1 sanfɛ Libreville Gabon numéro 30 question numéro 30
ala o ɲininkali kɛnɛ yɛrɛ do tun a tigi ko mɔgɔ dɔw bɛ ko tɛ sɔn ka wifi san o tɛ sɔn ka connexion san o tɛ sɔn ka forfait san olu kɔni bɛ application dɔw de ta pour que ka mɔgɔw ka mot de passe o suɲɛ yala ko kiti bɛ cogo jumɛn na n hakili la n balimakɛ yɛrɛ ye mot min yɛrɛ fɔ déjà k'o bɛ mɔgɔw ka mot de passe suɲɛ ni e ye suɲɛli ko kuma fɔ ni e tila ka ɲininkali kɛ tun k'o bɛn na e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ko suɲɛli kɔni ma bɛn n'a yɛrɛ ko bɛ ka suɲɛli de kɛ an ma besoin ka ɲininkali kɛ tun k'a fɔ yala n'a bɛnna wali n'a ma bɛn toujours o ɲininkali kelen de don fɛn min de don e bɛ siga fɛn o fɛn na ye ka to i tɛ siga min na e k'o kɛ i tɛ siga min na forfait san wifi san e k'e ka baara kɛ hakilasigi kɔnɔ n'a sɔrɔ ko an bɛ ka baara min kɛ nin ye an bɛ ka question minnu jaabi nin ye ko an bɛ sigi de par exemple ka mɔgɔw ka connexion de suɲɛ e kuma b'a fɔ cogo min na ka application dɔw de ta ka mɔgɔw ka connexion ta ka sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ diinɛ kuma fɔlɔ ye anw sigilen an bɛ ɲɔgɔn ka baara kɛta la wa ni aw yɛrɛ fana bɔra o kalama don o don k'a fɔ k'an bɛ ka baara min kɛ an tɛ ka wifi sara ou bien an tɛ ka connexion sara k'an bɛ ka mɔgɔw ka connexion de suɲɛ k'aw ka question jaabi o la hali aw yɛrɛ b'a fɔ kɔnɔ ko est-ce que ko nin bɛɛ na sariya kɔnɔ ko imamu yɛrɛ bɛ connexion trafic de ka sɔrɔ ka mɔgɔw ka question jaabi donc question dɔw bɛ yen olu yɛrɛ jaabiw dɔlen don yan'an k'o question yɛrɛ kɛ quoi donc question kɛta ka ca inshallah ala k'an bɛɛ sababu ma barakallahu fiikum jami'an inshallah ala k'an n'aw bɛɛ sababu shukran an bɛ na question numéro 31 na groupe Dinɛ Baro numéro 1 sanfɛ an balimakɛ bɛ ɲininkali kɛ ka bɔ Libi a ko ale b'a fɛ k'a dɔn ko janaba ko cogo ye fila ye a ko bɛ janaba ko cogo fila dɔn ko dɔ bɛ yen ko seliji bɛ tɔɔrɔ dɔ bɛ yen ko seliji tɛ tɔɔrɔ k'a b'a fɛ ka olu kɛ ko cogo dɔn an balimakɛ yɛrɛ dun y'a jira ko ale b'a janaba ko cogo fila dɔn n'i ko i b'a dɔn ka ban e tilala ka ɲininkali k'o la o fana ne kabako yɛrɛ an balimakɛ d'accord baasi t'a la inshallah ala k'an bɛɛ sababu ma janaba koli dɔ ye ka ŋɛniya siri dɔrɔn ka jɔ n'a sɔrɔ dusu bɛ ka so kɔnɔ ka ŋɛniya siri dɔrɔn inshallah ka jɔ dusu kɔrɔ dɔrɔn k'e yɛrɛ bɛɛ ko ka jigin ka jɛ a banna donc o ye janaba ko cogo dɔ ye wali i taara bɔ baji kan dɔrɔn ka ŋɛniya siri dɔrɔn k'e yɛrɛ plonger ji la k'e yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ ko ka jɛ n'i banna i bɛ ka seli ta ka taa ka seli kɛ o ye janaba ko cogo dɔ ye inshallah wali n'a sɔrɔ son de b'i bolo ka tɛgɛ fila ko ka jɛ ka daminɛ bara la ka na kungiri la voilà i komi nɔgɔ b'o yɔrɔ in na ka caya k'o nɔgɔ in ko ka jɛya ani ka ji bɔ i kunkolo kan siɲɛ 3 n'o jɛra ka ji bɔ i farikolo bɛɛ kɛ ka jigin inshallah o ye janaba koli ye simplement nka o seliji t'o la nka min jɛlen don n'o ye sunna yɛrɛ ye n'o ye alakira alayhi salatu wasalam a tun bɛ janaba min ko o de filɛ janaba ko dafalen i bɛ n'i ye tɛgɛ fila ko ka jɛ i b'a daminɛ i bara kɔrɔ ka taa kungiri la k'o ko ka jɛ n'o jɛra tuma min na i bɛ tɛgɛ fila ko ka jɛ tun ka seliji ta i n'a fɔ i bɛ seliji ta kɛnɛ ma cogo min n'o ye seliji ta banna i b'a daminɛ kunkolo la ka kunkolo ko ka jɛ siɲɛ 3 ni dusu don ka kun jɔ ji kɔrɔ siɲɛ 3 k'a ko ka jɛ ani ka i farikolo tɔ bɛɛ lajɛlen ko ka jigin fo sen na seliji bɛ taa laban sen na wa janaba koli yɛrɛ bɛ taa laban sen na o y'a sɔrɔ i ye seliji ni janaba bɛɛ lajɛlen ŋɛniya siri ɲɔgɔn fɛ o tuma na a bɛɛ lajɛlen dafara i bɛ taa i ka seli kɛ inshallah taala hali ma seliji wɛrɛ ta ala k'an bɛn sababu ma. Question numéro 32 ka bɔ groupe Dinɛ Baro numéro 1 sanfɛ ɲininkalikɛla sigiyɔrɔ bɛnna Libreville ma Gabon a ko ni mɔgɔ min ɲinana e kɔni dala ka sunɔgɔ ko e fari sama dɔɔni en même temps ala kɔni y'a kɛ sa sunɔgɔ kɔni tɛmɛna ni fo ka taa se 4 heures du matin ma k'a sɔrɔ i ma safo seli fɔlɔ ko kibaruya bɛ cogo di yala ko i bɛ se k'o safo in seli yanni fajiri seli cɛ wa i b'o safo in seli yanni fajiri seli cɛ baasi t'a la inshallah ta'ala alakira yɛrɛ y'a jira alayhi salatu wasalam ko man nama an salatin aw ghafalaha aw yani wa fi riwaya aw nasiha falyusalliha idha zakaraha akuni ma min sunɔgɔra fo seli heure dɔ tɛmɛnen la wali e ɲinana i ma seli dɔ kɛ ko kuma na seli a kɛ waati ye min ye e kɔnɔna ka bɔ sunɔgɔ la waati min na k'a sɔrɔ kalabanciya sunɔgɔ tɛ wali i hakili jigila seli na waati i b'a kɛ o kuma de la inshallah jurum wɛrɛ t'e kan tun parce que sunɔgɔ giriyala e ma solution foyi ma sɔrɔ e kunu cogo la inshallah ko e bɛ seli in kɛ e mana kunu kuma min donc ni kalabanciya fana tɛ kelen an kan an yɛrɛ kɔlɔsi o la inshallah ta'ala an b'a fɔ balimakɛ a bɛ seli in kɛ inshallah ta'ala baasi t'a la ala k'an bɛ sababu ma. A bɛ o cogo kelen de la groupe Dinɛ Baro numéro 1 sanfɛ ɲininkalikɛla bɛ ɲininkali kɛ ka bɔ Gabon dugu min wele ko Gamba numéro 33 question numéro 33 a bɛ ɲininkali kɛ ko mɔgɔ min bɛ yen nɔ inshallah e ye jɔ 3 de sɔrɔ safo seli la imamu kɔfɛ an dun b'a dɔn k'a fɔ jɔ 2 laban bɛ kɛ imamu b'o kalan dogo wa b'a alifatiha dɔrɔn ne kalan ko e mɔgɔ min ye jɔ 3 de sɔrɔ ni imamu ye e nana sɔrɔ jɔ 1 kɛra ka ban ni imam min saram bila e bɛna o jɔ 1 tɔ min kɛ an balimakɛ y'a jira k'a fɔ ko e bɛna o jɔ 1 min kɛ k'o de jate minɛ a bɛ komi e ka seli jɔ fɔlɔ de ye o ye quoi donc ko o seli bɛ kɛ cogo jumɛn na an b'a fɔ o yɔrɔ in na question ɲagamina dɔɔni parce que hadisa 2 de bɛ hadisa min jɛlen don o e bɛna o jɔ 1 min kɛ o ye ka seli dafa de o tɛ ka seli
o te ka seli daminɛ quoi e ka seli daminɛ to yan balimakɛ e ka seli daminɛ to ye e jɔ min sɔrɔ ni imam ye o de ye ka seli jɔ fɔlɔ ye i bɛ o de jateminɛ ka seli jɔ fɔlɔ ni salam ban ni imam ye salam bila e min fara ka seli o ye ka seli laban de ye o te ka seli daminɛ ye quoi est-ce que y'a faamuya o de ye mɔgɔ caman tromper o b'a fɔ e comme imam ye jɔ fila fɔlɔ min kɛ e kuma o kalan bɛ kɛ ka bɔ sanfɛ sɔrɔn dɔ fara al-fatiha kan ni imam ye salam bila o b'a fɔ ko b'o jɔ kelen wala o jɔ fila ni juru sara e kuma o kalan bɛ kɛ ka bɔ sanfɛ o b'a fɔ non il faut que ko kalan fana kɛ ka bɔ sanfɛ parce que e bɛ ka juru sara de kɛ hadisa fila de bɛ yen hadisa min jɛlen don o tɛ juru sara o ye e bɛna i bɛ min jɔ fɔlɔ min sɔrɔ ni imamu ye de hali n'o de ye imamu ka jɔ laban o de bɛ jateminɛ e ka jɔ fɔlɔ ye ni salam bilara e bɛna min kɛ sisan o de ye ka seli laban ye seli bɛ laban toujours ni jumɛn ye ka kalan kɛ ka gindo ani ka alifatiha dɔrɔn kalan an b'a fɔ an balimakɛ question jaabi min ye jɔ min bɛ laban a kalan bɛ gindo de ye wa e bɛ alifatiha dɔrɔn de kalan insha allahu ta'ala imamu ka salam bilalen kɔfɛ merci beaucoup ala k'a faamuya ko ɲuman di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Voilà, avec bientôt question na question kuma chama ɲininkali bɛ na kan kosɛbɛ kosɛbɛ inshallah. Wa balike an balima question numéro 34 groupe dina baro numéro 1 sanfɛ ɲininkali kɛla sigiyɔrɔ bɛnna Côte d'Ivoire jamana ma. A ko mɔgɔ minnu bɛ taama sira fɛ ko i b'a sɔrɔ taa sɔrɔ ni mobili jɔra dɔrɔn dɔw bɛ jigin ka o yɛrɛ soulager o bɛ don bin na ka ɲɛgɛnɛw kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw o tɛ seli wɛrɛ ta o bɛ don mobili kɔnɔ ten ko ni seli kuma sera ko yala ko a tigi bɛ se ka seli kɛ k'a sɔrɔ hali i ma seli wɛrɛ ta wa k'a sɔrɔ i ma seli ta an b'a fɔ seli tɛ mɔgɔ ye seli tɛ mɔgɔ min na dɛ mɔgɔ si tɛ se ka seli mɔgɔ min ma seli ta k'a sɔrɔ seli ta se b'i ye voilà ni ma se ka seli ta ni ji de tɛ yen e bɛ taa imamu de tɛ i bɛ seli e tan sɔrɔ tuma min na ka jigin ka e yɛrɛ soulager o ta in fana i bɛ ka seli fana ta ka don ka se silamɛ yɛrɛ ni seli de ka ɲi ka yala kuma bɛɛ lajɛlen na surtout i bɛ voyage sira seli bɛ mɔgɔ tanga ka bɔ sɛtana ma seli bɛ mɔgɔ tanga ka bɔ balawfɛn caman de ma silamɛ ka ɲi ka kɛ seli la kuma bɛɛ lajɛlen na kuma bɛɛ lajɛlen na wa seli tɛ ɲɛ n'i ma seli fana ta donc i bɛ voyage sira la e sigilen don i ka so seli ta ni bana de b'e la i bɛ ta imamu ta wali bana tɛ dɛ mais ji tɛ yen i bɛ ta imamu ta inshallah ta'ala seli tɛ ɲɛ ni sanuya tɛ yen ala k'an bɛ sababu ma fo n'a kɛra mɔgɔ min bɛ kaso la ala k'an kisi ala k'an yɔrɔ ma janya ka sɔrɔ dɔ bɛɛ lajɛlen kisi seli ta cogo foyi t'a bolo ta imamu ta cogo t'a bolo a tigi bɛ seli a ka lahalaya la ten a bɛ seli ten i tɛ seli bila ko a tigi bɛ kaso la dɛ hali n'a yɔrɔ nɔgɔra hali n'a tigi jɔlen de bɛ seli hali ni seli t'a la wa banabagatɔ gɛlɛn fɛnɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ min kɛrɛfɛ hali ni bo ni ɲɛgɛnɛ b'a ka fini bɛɛ mɔgɔ t'a kɛrɛfɛ k'o bɔ a la ni seli kuma sera a b'a ka seli kɛ o bo n'o ɲɛgɛnɛ cɛ ma o cogo la ten parce que se wɛrɛ t'ale bolo o kɔ nka voyage kɛla kɔni e kɔni man ɲi ka seli a baara k'a sɔrɔ i ma seli ta ala k'an bɛ sababu ma ɲininkali numéro 35 ka bɔ groupe dina baro numéro 1 sanfɛ ɲininkalikɛla sigiyɔrɔ bɛnna Côte d'Ivoire jamana ma a ye mun de fɔ a ko muso min n'a sanuyana ka bɔ yala a bɛ bɛn muso ye a sanuyalen kɔfɛ ka bɔ a ka haida la ko a ka seli fini minnu a tun bɛ to ka fini minnu don ka to a ka règle la yala o fini kelen a bɛ se ka seli n'o ye n'o finiw fana ye wa an b'a fɔ basi tɛ fini na fo n'a sɔrɔla e yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ ko nɔgɔ ye fini sɔrɔ ni nɔgɔ ye fini sɔrɔ i bɛ fini bɛɛ ko n'a sɔrɔla e t'a yɔrɔ dɔn mais e yɛrɛ kɔni dɛngɛnɛ la k'a fɔ ko nɔgɔ de ye fini sɔrɔ mais e t'a yɔrɔ dɔn i bɛ fini bɛɛ lajɛlen ko mais i b'a yɔrɔ dɔn i bɛ se ka yɔrɔ dɔrɔn ko basi t'a la ou bien ne yɛrɛ dɛngɛnɛ k'a fɔ ko nɔgɔ foyi tɛ fini na basi problème foyi tɛ fini na k'a fɔ ko hayida ye sɔrɔ ko e fini dɔ don ko nɔgɔ ko o fini o tɛ se ka seli o kuma tɛ tiɲɛ voilà fo ne yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ ko nɔgɔ b'a la mais ne dalen b'a la k'a fɔ ko nɔgɔ ma sɔrɔ basi Allah b'a sa i bɛ seli kɛ n'o ye basi foyi tɛ o la inshallah ta'ala. Question numéro 36 ka bɔ groupe dina baro numéro 1 sanfɛ an balima dɔ ye ɲininkali kɛ k'a fɔ ko yala a ye ɲininkali kɛ ko est-ce que ko in kuma in ye tiɲɛ ye ko ni bɔra farikolo la ko kuma min na n'o bɛna su ta ka taga kaburu dɔ la ko ni bɛ kasi ko a bɛ kulekan dɔw kɛ ko mɔgɔ ko danfɛn bɛɛ b'a mɛn ko fana kɛra jinɛ ni adamaden ko yala ko kuma in ye tiɲɛ ye wa an b'a fɔ ko o kuma nin o ye tiɲɛ ye su bɛ kuma nka a tɛ mɛn hadisa dɔ b'a jira k'a fɔ ko danfɛn bɛɛ b'a mɛn fana kɛra adamaden o ye hadisa dɔ ye ni su bɛ bɔ so kɔnɔ ni mɔgɔ ɲuman don a b'a fɔ aw ka teliya ka taa ni ne aw ka teliya ka taa ni ne ye ko bɛɛ b'a mɛn ko fana kɛra adamaden ala ye kira ye adamadenw dɔrɔn fɔ nin yɔrɔ in na yan wa ko n'a sɔrɔ mɔgɔ jugu do fɛnɛ ko a bɛ to ka kuma a b'a fɔ ko a bɛ ka taa ne min aw ɲɛ tɛ saw ni bundenw ni fɛn jugu la ne ka kaburu kɔnɔ wa parce que a ɲɛ bɛ jangata la yɛrɛ ɲɛfɛ o tuma na o mɔgɔ modèle a b'o kuma nin bɛɛ kɛ mais adamaden ko adamaden dɔrɔn de t'a mɛn
mais hadisa wɛrɛ la tun a b'a fɔ ko jinɛ ni adamaden de tɛ a mɛn o kɔrɔ ye k'a fɔ ko inshallah ta'ala su bɛ kuma siga foyi t'o la wa kaburu yɛrɛ kɔnɔ fɛnɛ mɛlɛkɛw bɛ na ɲininkali kɛ n'o nana ɲininkali kɛ ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ jaabi a bɛ kuma donc ko jinɛ ni adamaden hadisa dɔ la jinɛ ni adamaden t'a mɛn hadisa dɔ la ko adamaden t'a mɛn kaburu bɛ kɛ nɛma ye a tigi ye inshallah ala ka ani an ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka kaburu kɛ nɛma ye aljana aradɔtu ye dɔw ta fana bɛ kɛ jangata ye a bɛ kɛ jahanama fana fenêtre dɔw dayɛlɛ ka sur'o kan a bɛ jangata danfɛn bɛɛ b'o mankan mɛn fara kɛra jinɛ ni adamaden de kun dɔ b'o ala bolo ka da mun kan ni a tigi bɛ ka jangata de ani mɔgɔw kulo b'o la a bɛ kɛ sababu ye ka a tigi denw bɛ kuma suru sigida la mɔgɔw n'a fɔ ko a fa a tun bɛ nin baara in kɛ bɛɛ kulo b'a mankan na donc ala ye nin bɛɛ kɛ sa adamadenw an bɛ se ka vie cogo kan c'est à dire ka adamadenw sutura dɔ ba sara k'a sɔrɔ a tun bɛ juguma dɔ kan n'a fɔra ko a tigi bɛ ka halaki a bɛ ka bugɔ kuma min ka fɔ bɛɛ kulo b'a la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ a denw sigili gɛlɛya o dugu la wala a ka balimaw o n'a ɲɔgɔnnaw o bɛɛ kun kama ala kɔni y'a dogo an na ani kun wɛrɛ ala yɛrɛ minnu dɔn wa kira yɛrɛ y'a fɔ fɛnɛ n'a fɔra ko adamadenw de bɛ kumakan in mɛn ko adamadenw tɛ kumakan in mɛn yɔrɔ dɔw la a bɛ jira k'a fɔ ko kira yɛrɛ bɛ kumakan ninnu mɛn ale kira ni adamaden tɔw fɛnɛ différence dɔw b'an ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ dɔw la parce que kira ye kaburu caman jira a b'a fɔ ko a tɛmɛtɔla ni sahaba b'a fɔ ni kaburu ninnu a tigiw bɛ ka jangata sisan kira y'o dɔn ala bɛ a to kira bɛ a dɔw mɛn a bɛ bɔ a dɔw fɛnɛ kalama o ye ala ka baaraw ye inshallah ta'ala o hadisaw jɛlen don a sera yahudiya kaburu dɔw la a y'a kuma ɲɔgɔn fɔ a sera namima dɔ ka kaburu la a y'a ɲɔgɔn fɔ mɔgɔ dɔ fɛnɛ kun t'a yɛrɛ jɛ ka bɔ sugunɛ la a y'a ɲɔgɔn fɔ donc o kɔrɔ ye k'a fɔ ko kira n'a fɔra ko adamadenw t'a mɛn kuma dɔw la kira b'a mɛn kira fɛnɛ y'a jira k'ale sɔrɔtɔ salam ko n'a sɔrɔla ko ale tun tɛ ka siran k'a fɔ ko ni anw ye sugu ka kumakan mɛn k'a bɛna kɛ sababu ye mɔgɔ dɔw bɛ tolo ka so kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka taa o ta parce que a bɛ kuma mun fɔ wala jangata ma kan n'anw tulo b'a la k'a bɛ kɛ sababu ye anw tɛ se ka ɲɔgɔn sutura k'o de kama ko sinɔn ko ale tun bɛna ala deli ko ale bɛ min mɛnna min bɛ ka kɛ ko adamadenw bɛɛ k'a mɛn donc mais ko a bɛ to yen a ka to sutura la yaasa an ka se ka ɲɔgɔn sutura cogo min na allahu akbar kabira donc su bɛ kuma a bɛ kuma an b'a ɲini ala subahana taala fɛ ala k'an bɛn sababu ma komi ɲininkalikɛla français là. Donc la personne a posé la question, question numéro 36 sur groupe Dina Baron numéro 1. La dame veut savoir qu'elle a entendu que lorsque quelqu'un meurt, que l'âme est séparée de son corps, et le moment où on va soulever le corps de la personne pour l'amener au cimetière, qu'elle a entendu que l'âme de la personne parle. Est-ce que ça c'est la vérité ou bien c'est seulement des paroles comme ça? Oui, c'est une vérité. Le prophète a bien parlé de cela. Si c'est une bonne personne, la personne va parler, il va dire amenez-moi vite, voilà, parce qu'il voit le bonheur devant lui. Mais que tout le monde, toutes les créatures entendent cette parole-là, sauf les humains. Alors, le prophète parle des humains ici, il n'a pas ajouté les génies. Alors, si c'est une mauvaise personne aussi, il va aussi parler, il va dire vous entendez m'amener où vous ne voyez pas les serpents, les scorpions, vous ne voyez pas le feu d'Amatom devant, vous ne voyez pas les châtiments. Il va créer, mais que ce sont les humains qui n'entendent pas ça. Voilà, ça c'est dans un hadith. Et notre hadith, il dit que c'est les humains et les génies qui n'entendent pas cette parole-là. Donc, dans l'atome aussi, certes, les anges posent la question à la personne, il va répondre. Voilà, ce sont nous les humains qui n'entendent pas. Voilà, mais il y a des hadiths aussi qui prouvent que Rasoul alayhi salam entend aussi la parole des gens qui sont dans la tombe, parce que beaucoup de hadiths, il a parlé, voilà, dans tel, vous voyez cet homme-là, la personne qui est dedans, il est en train de subir maintenant des châtiments parce que il ne se purifiait pas des urines, ou bien l'autre là, il faisait les Congosa, comme au Gabon, si on parle de Congosa, voilà, qui amenait le fitna entre les gens. Voilà, beaucoup de fois, le prophète alayhi salam a parlé que vous voyez la tombe là, il y a ça qui se passe à l'intérieur, voilà, l'habitant de cette tombe en train de subir tel châtiment. Donc, en réalité, les corps, après la mort de la personne, l'âme parle, mais c'est nous les humains qui n'entendons pas, car on nous en préserve, incha'Allah ta'ala. Question numéro 33 sur le groupe Dina Baron numéro 1. Ambalma de Benin Nalike, Ambala Moussekele Ntoa Benin Nalewereketon, Abafoko, Fen Laban du Mede Beni Alayada, Ka Alayada, Fen Laban du Meneda. Amafoko, Ame, Afo, Ambalma de Ningalekela, and Lamel Bagab Bela Julin, Ame Intibahuke, Ame Hakila Jigike, Kaklaka Ninofo, Ka Attention ke, très attention. En kan yɛrɛ kɔlɔsi question minnu bɛ n'a nafa ka dɔgɔ kosɛbɛ question minnu bɛ n'a jaabi dɔn n'a dɔnbaliya a tɛ foyi caman
nanta jabi do ta foi chama wala jabi do ni refene te ka ndo aljana ko na mabara ni maka an ka tanta o jabula wa question ere beti ke refene wa question be fene krote ni an kan ko se fendo wala inshallah ga foko min naslamo fe wode fle angala bato be nye don chugo dumina na yin ka dina ko abenawa na manin ka yala abenawa selbe chentawa sumbe ketawa jagabe botawa fa al ibadatu fe min ala bato e anka ambe donin do o yoro de la ka fo don mo goy munun fo ko jabu di ambal moma be fendo be no inshallah munun te anka spécialité o question modèle no awbe sekuru bla ka don baga woro kono munun be se o jabu no kono do inshallah taala ngam min fodron amina ambal ma jab madra so mo ko de sunan tin question modèle jabi groupe santé mais peut-être a tigi mo ko de amani ne beke ne munu mo ko ka janto na parce mo ko be ba do antenne question modèle jabi mo ko sife donc amina jabi mais ka fati dia ka prochainement abe question ke dina bateau chugo kan quoi selbe ke chugo de sumbe ke chugo do na nyono quoi mais dans fin folo du med dana fin folo du membe keratan olu ye fin be sangolo be chugo de dugo ko na nyono olu ye question ya onte munu côté la kosobe ame mi fo ya no wodi fleka foko dans fin na anti ka fo dina kono fana soro la prévu jole me mina nga don baga do ya jira ka foko an fa adama dalen ko fe ka ban ko danfen laban min fenen dana an fa adama ko fe o an ba hawawde ko an ba hawa ko fe ko alama danfen were datum parce que adama dale adama duna na jino sura na mele ko sura na danfen to bela jeden sura na adama fenen dana fen were min dana adama ko fe o an ba hawawi an ba hawaw ale dana ka bon an fa adama galaka numa galaka kulula o muso o muso de dana danfen be ka labana parce que muso bola tiola fe madda ngabo muso la ton donc voilà don baga do be ajra ka foko o de ala ka da fo bela jenen kan laban wallahu ta'ala a'lam wa ala de ba don en réalité ay fin folon ay fin laban mi yeredan donc ama fayna toujours question do ama recrosi question monona inshallah ta'ala voilà Indam pose la question sur le groupe Dina Baro numéro 1 comme elle a posé la question en français. Bon, en réalité peut-être aussi une nouvelle personne sur le groupe, sinon généralement on ne répond pas à ce genre de questions. Voilà, nous sommes là pour répondre des questions peut-être qui concernent l'adoration, voilà, les règles de la prière, le jeûne, voilà, la purification, des choses comme ça, mais des choses la création, première chose que Dieu a créé, ou les dernières choses, ou bien voilà, ce sont des questions. Allah ne nous demande pas aujourd'hui de la résurrection pourquoi tu ne connaissais pas la réponse, ou bien pourquoi tu connais la réponse. Mais Allah va nous juger aujourd'hui de la résurrection si on ne maîtrise pas la prière, ou bien si on ne maîtrise pas la purification, ou bien si on ne maîtrise pas, il y a ce qu'on appelle la zakat, ou bien pèlerinage, c'est-à-dire adoration. Parce que le but de la création des génies et les humains, c'est l'adoration d'Allah. Nous sommes demandé et obligatoire sur chacun de nous d'apprendre l'adoration. Voilà, parce que c'est pour ça qu'Allah nous a créé. Donc, on vous demande de poser des questions sur l'adoration. Mais ce genre de questions, nous allons répondre ça, mais peut-être la personne, c'est une nouvelle personne, Inch'Allah ta'ala. Sinon, tous les anciens savent que nous, on ne répond pas à des questions comme ça. Mais Inch'Allah, on va aider la personne pour lui donner la question ici, mais prochainement, je sais qu'il va faire attention, Inch'Allah ta'ala, qu'Allah vous récompense, ma sœur, Inch'Allah, barakallahu fik. Voilà, donc, dernière chose qu'Allah subhanahu wa ta'ala a créé. Donc, il y a des savants qui disent que Dieu, les génies, les humains, et les anges, voilà, et les autres créatures, Allah les a créés tous avant la création d'Adam, notre père, voilà, quand Allah a créé aussi Adam, voilà, le père de la nation, et après Adam, il a créé aussi une dernière chose, c'est-à-dire la femme. Parce qu'Allah a créé la femme, notre maman Adam, notre maman Hawa, de côté gauche, voilà, le côté gauche de notre père Adam alayhi salam. Donc c'est ici qu'il y a les savants qui voient que dernière chose qu'Allah a créé, dernière créature, c'est la femme. Mais c'est Allah qui sait mieux. On demande à Allah de nous pardonner si on a commis des erreurs, qu'Allah nous pardonne, Inch'Allah. Voilà, donc c'est des questions. Attention avec ces questions. Qu'Allah nous pardonne. Merci, barakallahu fikum, Inch'Allah. Voilà, donc question numéro 38, groupe Dina Baro numéro 1 sans fait. Amanina Allah subhanahu wa ta'ala fait Allah kan ben sawa bauma.
au défilé embalma do ni ka bo itali question numéro 38 groupe dina baro numéro 1 ako est-ce que ala kira danga bo ala noro de lawa ko o kuma yi mo chama be kuma yi fo do re solu kala ko do ro ya jira ko corona ayando be corona yoro do kono ko va jira ka fo wala an fa da madan yani ko ala muhammadu sallallahu alaihi wasallam danga bo yani ala noro la ko yoro be corona yoro do kono mbade islam o nunu ye ce genre de croyance mo ko munun dale men ko modelo la e ka do kalon tikela o do i ka dɔn mɔgɔw de bɛ kuma minnu ni daluya t'o bolo ni perebu t'o bolo kuranna kɔnɔ wa hadisa kelen tɛ yen min b'a jira k'a fɔ ko ala ye kira dan ka bɔ ala nɔrɔ la o hadisa kelen foyi tɛ yen an b'a ɲini an balimakɛ fɛ ni mɔgɔ ko e ma nin yɔrɔ in na ko nin kuma bɛ kuranna kɔnɔ n hakili la kɔnɔ kuranna kɔnɔ bɛ sɔrɔ silamɛya bolo diɲɛ fan tan naani bɛɛ la hali an ka telefɔni kɔnɔ kuranna application bɛ kana to a tigi ka dange la a bɛ corona ta ka da yɛlɛ a b'a yɔrɔ jirila kɛ n'o yɔrɔ ma sɔrɔ i bolo a jira tigɛ ko kalontigɛla de don e ka dɔn ala kira ko sallallahu alaihi wasallam man qala fil qur'ani bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu min an-nar ko ni mɔgɔ ye ni dungɔn fɔ corona na ka fɛn fɔ corona na min ta la ko i ka sigi k'i place kɔnɔ jahannama kɔnɔ k'a fɔ ko nin bɛ corona kɔnɔ e ma se ka yɔrɔ jira mɔgɔ la e ka dɔn ko i ye kalontigɛla ye dɛ o ye haramu de ye silamɛya kɔnɔ mɔgɔ tɛ fɛn fɔ corona na kuma min ni sawaba tɛ kuma in tɛ tiɲɛ ye wa minnu yɔrɔ b'a jira tun ko ala ye ko danfɛnw bɛɛ lajɛlen danna ka bɔ kira nɔrɔ la ko kira bɔra ala nɔrɔ la ko danfɛn tɔw bɛɛ bɔra ala nɔrɔ la yani ko danfɛn tɔw bɛɛ bɔra kira nɔrɔ la ni bɛɛ ye kalon tigɛ kuma ye manamanakanw de don wa dɔw bɛ tila k'i jɔ tun ko sankolo ni dugukolo yɛrɛ danna ala kira a kanu kama ala kira kama ko sankolo ni dugukolo danna nin kɔrɔ a ye kelen tɛ mɔgɔ si bolo k'a ta kɔrɔna daminɛna fa labanna mɔgɔ min bɛ se ka bolo jɛ kɔrɔna a yan dɔrɔn ko nin yɔrɔ in na ko ala ko ne ye diɲɛ dan kira kanu kama o tɛ yen a kuma fɔ ko ye jumɛn o ye kalontigɛ ka da ala la wali maa si tɛ se ka bolo kɔrɔta ka kɔrɔna a yan kelen jira k'a fɔ ko ala ye diɲɛ dan kira kama anw min dɔn ala kira ala subhanahu wa ta'ala kɔnɔ o ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ko jinɛ ni adamaden ma dan foyi kama ni ala batoli kɔ ni ala yɛrɛ y'o fɔ ka ban ni aw ye ni mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ ka dɔ wɛrɛ fɔ an bɛ ala ta o baara kɛ n'o ye mɔgɔw ka kalon tigɛ kan a b'olu ye ka to yen donc minnu bɛ ka kalon da ala la wala ka kalon tigɛ o na taa o yɛrɛ sɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala ɲɛfɛ parce que jugement bɛ ala kira ma jira mɔgɔ si la tile kelen ko ale ye danna ka bɔ ala nɔrɔ la kira ma jira mɔgɔ si la tile kelen ko ala ye diɲɛ da ale kanu kama aw bɔra n'o kuma yɔrɔ jumɛn na ni mɔgɔ mun y'a fana k'a fɔ k'a tɛ ka kuranna ta a ka jira aw la o ye hadisa kalonma dɔ jira n y'o hadisa in fɔ a ɲɛna semaine tɛmɛnen na o hadisa in ye kalon bilen de ye tiɲɛ foyi t'o la ko ala kira ko ko ne e muhammadu tɛ ko ne tun tɛ diɲɛ da o ye kalon de ye hadisa in de tiɲɛ ko sigiyɔrɔ jigiyɔrɔ tɛ hadisa in na wa wuli yɔrɔ yɛrɛ tɛ a kuma kana ala k'an bɛn sababu ma question numéro 39 groupe dina baro numéro 1 sanfɛ ɲininkalikɛlaw bɔ Congo Brazzaville la a ko yala ko alifatiya kalanni siɲɛ 11 ko ni haju gɛrɛ b'e la k'o bɛ cogo di an b'a fɔ kuranna kɔni kalanni o y'ala bato de ye kuranna kalanni bɛnna waati bɛɛ lajɛlen na waati bɛ mɔgɔ ka kuranna kalan ka miiri a kɔrɔ la ka a ŋɛnɛ siri ni ala bato ye o de ɲinina kuma bɛɛ lajɛlen na mɛ k'a fɔ ko ni haju gɛrɛ b'i la ko kuranna ka kalan alifatiya ka kalan siɲɛ 11 an tɛ prévu dɔn o la an tɛ prévu dɔn min na an tɛ se k'a fɔ k'a bɛnna wala a ma bɛn an kɔni tɛ hadisa kelen foyi dɔn min bɛ yen nɔ min bɛ nin yɔrɔ in fana fɔ an ɲɛna mɛ kuranna kɔni kalanni bɛnna waati bɛɛ lajɛlen na ala bato de don nka alabato fɛn o fɛn ye ala bato ye ni ala bato kɛ fa iza faragta fansab ni ala bato fɛn o fɛn kɛ ka ban tuma min na n'i tilara i k'ala deli ka ala deli alifatiya ye dugawu de ye fana alifatiya ye dugawu de ye k'ala wele ni alifatiya kalan k'ala deli kɛ k'a bɛna ko fɔ an b'a fɔ o ye haramu ye an b'a fɔ ko bidiya don alifatiya ye dugawu de don inshallah taala mɛ ka adadu dɔ ka jate nombre hakɛ dɔ fɔ a la ko siɲɛ 11 ne ye nin kɛ tan a bɛ kɛ tan donc an kɔni tɛ prévu dɔ la ala k'an bɛ sababu ma mɛ an b'a fɔ ko ka kuranna kalan k'ala deli ala ka degun dɔ bɔ yen kan an b'a fɔ ko haramu don dɛ ayi parce que kuranna ye ala bato fɛn ye ala bato e kana wele a ka hɛrɛ kɛ wala ka degun dɔ wuli ka bɔ yen kan inshallah taala an balimakɛ ɲininkali kɛ tun ka bɔ Congo Brazzaville question numéro 40 groupe dina baro sanfɛ tun a ko alifatiya kalanni ko misiri dɔw bɛ yen nɔ ko surtout voilà ko a b'a ye ni imamu banna seli la ka ban
ko wiski be alfacha kalan ka mina chama fo ko kiti be tugo mena ama fo dugo ko ni kelen balen ko fe seri ko fe basito law nga dugo be ke bela jinen kelen me ka dugo ke ama yoroshi ka fo ko ni dugo kum seri kum bana ko ala kira sallallahu alaihi wasallam be nyeshi jama maka fo do ka alfacha taw be ko kira re alfacha sabo be amina fo o masabati yoroshi la quoi donc prevoto o ko ina donc asilu tala quoi voilà mo ba kela ama yoro chamana mais asilu fu etala mo te situ songa fo kira de kwanka ke ala kan be so abo man inshallah. Question numéro 41 groupe dina baro numéro 1 sans fait ambalma muso anam banyma ni ngalike akoko ko hakew ye signyo ya hake ko signyo ye signyo modeli sabaye ko we signyo model dimo anoka hakew ye dume ma fo signyo ye sabaye we chin signyo do be wa signyo de do wa islame nyogo de do wa balma surundu dogo koro balma surundu quoi donc we signyo ye hake sababe aleka hake sababe bika signyo ya hake ba nyogo che Islamia hake ba ɲɔgɔn cɛ balimaya hake o b'a ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔn dɔ fana bɛ yen hake fila de bɛ e ni o ni ɲɔgɔn cɛ o tigi ye sigiɲɔgɔn ye wa silamɛ don nka o tɛ bɔ jamana kelen wala o tɛ bɔ dugu kelen na balimaya t'aw ni ɲɔgɔn cɛ quoi fana kɛra silamɛya balimaya donc hake fila de bɛ e ni o tigi ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya hake ani silamɛya hake o de bɛ e ni o tigi ni ɲɔgɔn cɛ an balima sigiɲɔgɔn dɔ fana bɛ yen hakɛ kelen dɔrɔn de bɛ e ni o ni ɲɔgɔn cɛ o ye jumɛn ye sigiɲɔgɔn kafiri do ina te balmayala wa awte dina kire yala na kira signyogo kira ko yekana to nyode kafiri do islamé do hake do bawo nyogote donc o tigi signyogo hake be eno tigi ni nyogote e kaka toro munyu wa e ka toro fana kana sama hal nas islamete ala kan be sawabu man inshallah ta'ala ambalma do be nyiningali ke question numéro 42 ka bo groupe dina baro numéro 1 sans fait ambalma sigiro bena Libreville Gabon akoko muso min be no ambala muso kele no toujours en bagnement akoko mo min be no muso do na be na fla kone seli na be na fla seli ate jenyini a fruke fe shufe ko kibara be tugo mena ama fo ala kira sallallahu alaihi wasallam akoko ate be muso ya kana fla sundu ka a cheto e mata voyage la ko ate be muso ye fo ka che fo che ka jendama parce que che ka hake munun be ni che mako be muso la o de farida muso kan ga teme na fla kam do e mai ga na fla bla farida nya fe muso ka che ka mako aka che de me che ka baro walin che mako be samba ko mo yi farida muso ko wele njabi ka teme na fla kam na fla se ka fsani farida kana fo sundo ala batodo ka hake o to mi farida yima donc meni che be voyage la basita la nga abu chuko kinen la ayi misala ta suna chuko mina sufe na fla fene be tindi ni muso na be na fla siri aka cheji aka jenyi ne che fe na sura che mako tala wati inkono benyi ni cho fene fe o kana ko gele ko ju muso kan ba do ka fo ala batu ka de muso ye kan ka encourager de o ye kana muso kala batu cin wati bela jele na surtout ko la yɛrɛ parfois i bɛ taa sɔrɔ ko ɲɛnama baw yɛrɛ tɛ ko minnu bɛ yen nɔ ni muso bɛ se ka tila ka na filasɛli n'a bɛ bɛn o ko la e kana muso e fana ka encourage de ka courage de muso ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ala bato sira kan e fana kana kɛ wa ne de ye cɛ ye ne ma jɛ ne fɛ ma mais k'a sɔrɔ inshallah ta'ala muso bɛ se k'o kɛ a bɛ bɛn o ka ko la basi t'a la cɛ ka ɲi ka muso encourage kuma bɛɛ mais min ka ɲi muso ka jɛ ɲini cɛ fɛ o de ɲinina ala k'an bɛn sawabaw ma inshallah ta'ala groupe dinɛ baro kan tun question dɔ bɛ na question numéro 43 an balima dɔ bɛ ɲininkali kɛ a ko mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'i bɛ ka seli e ye jɔ fila seli ka ba tuma min na jɔ fila seli la dɔrɔn i sinna ka ɲininka ka salam bila k'a sɔrɔ seli tɔ ye jɔ fila wɛrɛ k'o kibaruya bɛ cogo jumɛn na question in fana jaabira ka caya ni mɔgɔ min ye salam bila k'a sɔrɔ seli ma ban min bɛ ɲini fɛ o tuma i bɛ wuli n'a sɔrɔ a waati ma mɛn fɔlɔ e ye salam bila dɔrɔn k'i to golo kan e bɛ wuli e bɛ seli tɔ fara kan n'i ye seli tɔ kɛ ka fara kan sisan n'a dafara ni banna seli la pewu ka salam bɛɛ bila tuma min na e sigilen i bɛ tenturuko fila wɛrɛ kɛ o ye baada de kɛlen in t'i sɔrɔ i bɛ tenturuko fila wɛrɛ kɛ inshallah ta'ala o tenturuko fila in balen kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka inshallah ka salam wɛrɛ bila mais n'a sɔrɔ la e ye salam bila ka ban fo e wulila yɛrɛ ka taa i ka ciw la 10 minutes ou 20 minutes ou 1 heure de temps kɔfɛ e hakili jigira ne ka seli yɛrɛ tun teliyara koyi e y'a jateminɛ k'a fɔ e ye salam bila k'i to jɔ fila dɔrɔn de la ka seli tɔ to yen o tuma e bɛ segin seli in kan e kana fɔ o fɛn y'a jira cogo min na ko n'a tɛmɛna miniti 2 miniti 5 ɲɔgɔn kan ko e bɛ segin seli in kan mais ni e kɔni salam bila n'a ma tɛmɛ miniti 1 ma tɛmɛ miniti 3 kan e bɛ seli tɔ dafa dɔrɔn mais tenturuko fila salam bilalen kɔfɛ ala k'an bɛ sawabu ma
Groupe Dina Baro numéro 1 sans fait. Question numéro 43. 44 plutôt, numéro binanana. En balma de yiningali ke ako mogo min b'a fɔ ko kaburu ye mɔgɔ ka so laban ye. O ko est ce que kaburu ye so laban yɛrɛ de ye wa? An b'a fɔ kaburu tɛ so laban ye. O ye kumaw de ye. Kaburu bɛ jateminɛ lahara so fɔlɔ de ye. Ni mɔgɔ min bɛ voyage ka taa jamana, i bɛ taa aéroport la, i bɛ taa sigi ka avion maa kɔnɔ, wala i bɛ taa sigi terrain gare la ka terrain nali maa kɔnɔ. Kaburu ye yɔrɔ de ye. N'an bɛ taa lahara, an bɛ taa terrain ta yɔrɔ min na, an bɛ taa avion ta yɔrɔ min na, an bɛ taa mobile ta yɔrɔ min na, an bɛ taa o temps min kɛ ka sigi ka terrain ta, an b'o ta in kɛ kaburu kɔnɔ. Lahara taga de bɛ daminɛ, lahara voyage de bɛ daminɛ, lahara escalier fɔlɔ-fɔlɔ, lahara dugu fɔlɔ-fɔlɔ, lahara taama daminɛ yɔrɔ de ye kaburu ye. E bɔra diɲɛ diɲɛlatigɛ in kɔnɔ pewu, o tuma i bɛ lahara taama daminɛ, o étape fɔlɔ o sigiyɔrɔ fɔlɔ, o dugu fɔlɔ de ye kaburu ye. Mais ma se lahara fɔlɔ ba dɛ, ma se lahara fɔlɔ ba, parce que n'an kunna ka bɔ o taama in de la sisan, a bɛ sɔrɔ ka taa ka don lahara yɛrɛ ko la. Mais lahara dugu fɔlɔ, lahara village fɔlɔ, wali a gari a avion bɛ ta yɔrɔ min na, lahara an bɛ se ka fɔ ko lahara so fɔlɔ de ye kaburu ye. Donc mɔgɔ ka so laban tɛ quoi, inshallah taala lahara so fɔlɔ de don, lahara bisimila yɔrɔ de don. Ala k'an bɛ sababu ma, a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔ ma inshallah taala aljana hɛrɛ bɛ jigin dɔw kan a yɔrɔ in na, Ala k'an ta k'o ye, wa dɔw yɛrɛ ta bɛ jahanama tasuma de b'o sɔrɔ ye. Ala k'an kisi, Ala ka laban ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma inshallah. Nin bɛna dan sigi an ka bi ka baaraw la inshallah. An ye question 44 de ta inshallah taala groupe kelen groupe minnu groupe Dina Baro numéro kan inshallah taala question minnu sera ka na yɔrɔ minnu na an adamaden hakili ye jɔn ye, an bɛ se ka pan question dɔw kan, wala erreur bɛ se ka an sɔrɔ yɔrɔ dɔw la, a bɛ yafa ma o yɔrɔ la, dabɔ kama o tɛ inshallah taala. An kɔni hakili ye sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan olu de kɛra nin ye. Ala k'a bila an masaw ka an n'an masaw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔkatɔ jariya. Ala ka hinɛ se an masaw ma, an baw n'an faw ya rabbal alamin. Ala ka nin baara in a hinɛ se o ma, ka hinɛ se an yɛrɛw ma, k'a kɛ inshallah témoignage ye ne ni aw bɛɛ lajɛlen ko an ye dɔ kɛ ka diinɛ in dɛmɛ. Ya rabbi an bɛna nin minnu fɛnɛ lamɛn, a kana kɛ prévu ye an kan dɛ, fo ka kɛ prévu ye anw ye k'an dɔ aljana kɔnɔ. Question kɛlen man gɛlɛn dɛ, mais question lamɛnli ani ka baara kɛ n'a ye. N badenw, ni ye question fɛn o fɛn kɛ n'a jaabi fɔra e ye, kana taa sɔrɔ e kana taa o ko in kɛ e ni dunga in tun dɛ. An k'an yɛrɛ kɔlɔsi, a n'a ye question kan min ɲini aw fɛ, aw ka question jaabiw lamɛn. Dɔw bɛ question kɛ, question jaabi bɛ na, ale t'a lamɛn abada, a yɛrɛ bɛ se k'a transférer mɔgɔ 1000 ma, mais ale yɛrɛ t'a lamɛn abadan. Lahara a bɛ kɛ ma, a bɛ kɛ prévu ye kan dɛ, parce que e y'a dɔn ka ban wa e banna ka baara kɛ n'a ye. E ye ɲininkali kɛ, temps t'a la, ka recherche kɛ, ka jaabiw fara ɲɔgɔn kan ka d'e ma, nka e bɛ ban ka jaabi lamɛn, e k'a dɔn k'a fɔ e jo fɛnɛ t'o la dɛ. Aw ka janto la, wa ka baara kɛ n'a ye o de fɛnɛ ɲininen don. An kana kɛ an bɛ question poser ten, an mako tɛ ka baara kɛ n'a ye, wali ni jaabi ma bɛn anw ni dunga ma, anw tɛ baara kɛ n'a ye, ou bien jaabi ma bɛn anw ni dunga ma, an bɛ karamɔgɔ wɛrɛ ɲini fan wɛrɛ fɛ k'o question kelen k'o tigi kun, pour que mɔgɔ dɔ ka taa sɔrɔ ka jaabi dɔ di e ma min bɛ bɛn e ni dunga ma. An k'an yɛrɛ kɔlɔsi o baaraw fɛnɛ na, an bɛ ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ, fɛn o fɛn ye question kɛ, Ala ka n'aw bɛɛ lajɛlen sara. Ya rabbi, mɔgɔ bɛna lamɛn diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka baara kɛ n'a ye, a ka dɔn aw minnu ye question kɛ, a baraji bɛ s'aw ma dɛ, a baraji bɛ s'aw ma. Aw bɛ mɔgɔ bɔ fili la n'a ka question ni sababu ye, mɔgɔw bɛna jaabi mɛn, mɔgɔ minnu bɛna question ɲɔgɔn tun b'a tigi kɔnɔ, a bɛ taa jaabi sɔrɔ la déjà k'a sababu kɛ aw ye question kɛ. Barajiba de b'aw ye, wallahi Ala ka baraji jɔ ka ne na aw kɔnɔ, nka aw fana k'a lamɛn, e ye question kɛ o, jaabi lamɛn, e ma question kɛ o, jaabi lamɛn. Anw bɛ diinɛ in kalan fo ka taa an da kaburu kɔnɔ yɔrɔ min na. Ne min bɛ ka kuma, ne ye kalandenw bɛɛ lajɛlen ka numéro 1, ne ye kalandenw bɛɛ lajɛlen ka dernier ye, an bɛ kalanso de kɔnɔ fo kaburu kɔnɔ. O tuma na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ diinɛ in a faamuya ko ɲuman na inshallah taala. Ya rabbi, a balimakɛ Abubakar Sidik Sangare Libreville Gabon, a bɛ se k'an ka video n'an ka wajuru bɛɛ lajɛlen sɔrɔ YouTube sanfɛ, Google sanfɛ, wali Facebook sanfɛ, n'a y'a bila Imam Abubakar Sidik Sangare. Voilà, donc n'Ala ka jan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, wa an b'a ɲini Ala fɛ téléphone fɛnɛ sira fɛ 00241 07 24 86 86 00241 07 24 86 86, ou bien encore fixe numéro 00241 01 72 42 et 82 inshallah ta'ala. Voilà, Ala ka waati wɛrɛ jira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na, n bɛ dan sigi bi mercredi doyen baaraw la
قبل 8 نوفمبر 2017 وهذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين صل سبحان ربك ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.